Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composée de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djily Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Bismillahi arrahmani arrahimi alhamdulillahi arabil alamina ambe ala fo ka barikada ala mi sona ka bi ira neni aula ka soli ke kira kan kisi nema bama au sambe fatigi yala ani batigi yala chetigi yala ani musotigi yala alaka anga jamana basigi alaka heren nati jamana inkono alaka anka fulento alaka na anka foka di diema alaka an labanya alaka an kisi bana jugu toroma mi hamina ko e wari alaka nogoya mi hamina ko e dengo e alaka nogoya alaka hina anga bana bato bela jenina alaka hina anga takabagaw la yan konkiti mina alako nogoya nu beta jemima alako nogoya alaka benya ka anta don kono gorobne kene sigira kene dawlama ni gorobne kene sigini gorobne u bora dro e gorobne kene nyali gorobne ay tegere ni fawe. Alors chers téléspectateurs, bonsoir à vous. Merci d'être aussi nombreux à prendre TM2 en marche. Merci de votre constante fidélité à l'émission Gorobine Kene. Notre souci dans cette émission, c'est de satisfaire d'abord les belles femmes maliennes, après les enfants et après nos maris. Ame Mali Djily Bella Jenifo. Kala Jula Jabate na ka jama ambufo. Djily demiseni bekene kanya nga Djily Bado kadaka na akilu benyongo fe burama sumanu na ka jama uka ubisimila. Na yanga Djily fo amanga nyamakala Bella Jenifo. Ka fawye. Faw joyro ka bo malikola na yaw singwala. Jamana abasi gilibe gelea ay tegera fanga sekoni ndongo tiku neni son dialendo koju kadaka ay ni gorobne kene sigi ni artiste fly ala ma boli la tiketele la an segina ku wele telephone na ko lala ni samaseku anna ko shini amena gorobne kene si ay tegera fo basoro ni Mariam Baye. Alors sans plus tarder, nous invitons sur ces plateaux les jeunes dynamiques, les jeunes talentueux, l'arrangère Basolo Kanté, Annie
ni Mariam Ba la coquette an b'u wele. Ni mami man numu maraita numu valeur donne ni ko yanuwe na todo ne mi da dala ni ko yanuwe na todo ne mi fa dala aye sama fo numu sorobali ba fo de ko numu ngenya ka bo mami man numu kamale mara et se ka numu valeur donde aye sama fo ko ne kulela numu dona numu ya de yala ngolo nyede nakalela ala la bibedia nkalela kira la bibedia Allah wuli la fɛn kama ko gorobona kɛnɛ a bɛ k'a ye bi ni ala ni kira sɔnna parce que anw baw bi yan an faw bi yan an tɛ siran tuguni denw fa yo ŋo jiri bana kɔngɔ numudenu fa yo ŋo jiri bana kɔngɔ Basolo inula. Mba nula. Ko be di. Alhamdulillah kontanen do ko kan kojugu. Ay wani ay gurubne kene kan. Sana ngata ni vi duma ni ibanga foli ke law présenter jamala ka daka ni ame dongli duma. Chengana u de be ka foli ke kofe. Lala. Comme d'habitude sambe teke ka koton gomindi. Nene dogonu men kɛrɛfɛ dɔrɔn ne bɛ content n bɛ sira di lagare ma ka fɔlikɛlaw présenter n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ni wula fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ o kana se o tɔtɔ ma donc ne ka solisi Laji Jabate ale de bɛ gitari la Mamutu Jabate ale bɛ ngɔni na Seiba ale be guitar bazi la Seiba Jabate Baisa Tarawele ale be jeme bara la Jeliba Kuyate ale be superposer la Bula Sisoko ale fana be tamana ani jamu garange ke fama Okay Seiba fana be kora la koda wala kare Kada fi be mansion kono donc comment faire Amba nga foli ke law fo au bisimila ala ka kene wili here ni badina Basolo abu temena ka dongli folay abe chokodi aw biya gorobinaw de biya aw be suma ka di toilette bawla otuma anga blada na fo shini sokoma aya foko wash
mogoleva masadinu manga mogoleva le ay jeli musulu tekelne mali dogo ye tiɲɛ fɔ dɛ mogoleva numu kamale numu yoro do mama ko mogoleva le ay jeli kamale num fana be nyoko yoro do dogo mariamu ye tiɲɛ fɔ dɛ ni ye jelikɛ ni jelimuso kɛ baton kɔnɔ min ye sebaga ye olu dɔnnen do dɛ dɔnkilidala de ka ca sebaga man ca dɛ kuma kɛbaga de ka ca sebaga man ca min lamɛnnen do fɛnɛ man ca dɛ nka nin bɛɛ mun bɛ an bɛ barika da ala ye fɔlɔ dɛ aluwayo sonte mogo mina alamila aluwayo ay sonte mogo mina ba manyare alamila ne kanu magalu baso ne kanu magalu alunula nani ala barika da ame soli kɛ aminata denga ka soli kɛ abdulayi denga seyidina wali na wala kirina ɲamakala o ɲamakala n'a bɛ kɛnɛ kan an b'an bolo da an kɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a ta an baw la ka n'a san kɔrɔw ma an b'an bolo da an kɔ bɛɛ lajɛlen ye n'an donna min gasi la o ka yafa ma kuma ma nɔgɔn dɛ bidebiye sini fana yala kale ye ɲare la o ye tiɲɛ ye dɛ kini bolo ngaralu ka yafa ma Nama molongalan ngaralu ka yafa nema kan so dininya mabusa jeliela aramata malonjugula lagare mundindinti lagare ngara bi yafa ma k'i to deninya ye bari ngara wo ngara bi abi bɛ nalen do ni ŋaniya kelen ye ko anw ye denmisɛnninw ye ko sira ka d'aw ma k'an ka kuma jatugu nalen do k'u ka ɲɛnafin bɔ ninnu ni ɲɛnafin man kan dɛ wa an bɛ kuma sɛbɛlamaw de fɔ bi manamanakan tɛ fɔ yan dɛ saninga baro mena folo muluku solomana niyame maramumba farafina ni farajalabi bebe kulela ala nimba aya mario niyame maramumba neka chete neka bonyate mba ibonya benjelia la nidu sona me kumade sako Sorwai namu muluku solomana namu kamele manu mukabalembo sunguru manu musungurubo aye nege manege bobo nubu yakadisa namu memari kabula jamu sama marenye namu musekenyi mamare njali bura masumano namu kabari kabila club des amis de bura masumano mongolu be fanaye namu memari kada santi umunye ne babe baroni nele alubunya bangara yalla lagale bangara yade namu lagare ni ye barika da aramata sako ye ba solo yɛrɛ bɛ barika da dɛ a wolola n na a ye n kanu ka kɛ n fɛ ɲɛna ka kɛ n fɛ n kɔfɛ ne ba i bonya bɛ baro la ni n ye aramata bisimila i b'a fɔ den de den ye ko ba solo ko n'i y'a mɛn ne ni karisa jɛra ne dara karisa la k'aw jɛra ko de ma n tigɛra karisa la aw jɛra ko ma dɛ umu ne ni denw ka jɛ ka se bi ma i nɔba b'a la dɛ ne ba i bisimila kɛnɛ ka i n'an bɛ kun nɔgɔ ni n ye barika da olu bɛɛ ye ne delila k'a fɔ nin sali kelen in kɔnɔ yan n ko ni maa min bɛ se sebagaya ka d'o ma ɲɛngoya tɛ foyi ɲɛ maa ye hasidiya tɛ fɛn ɲɛ maa ye ala ye maa o maa bila i ɲɛ a y'o bila i ɲɛ de a fɔ burama sumano ye k'a ni wula kumalaw sɔnn'a ma k'i bɛ se dɔnkilidalaw sɔnn'a ma k'i bɛ se denmisɛnnin minnu b'i kɔ olu fana sɔnn'a ma k'i bɛ se sumano n'i nana baro la ne b'i bisimila ni n'olu bɛɛ lajɛlen bisimila n'i ye ba ye ka ba bin dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ de sɛmɛyɔrɔ ka ɲi bamanankɛ cɛ sama den balolen bɛ ba solo ye yan wulada in na dɛ ne ba i ni wula
Kulubali mansa ni moriba sokoro mamuru ni jawanene abarika kanuna mara mumbaye fasaride ba solo la mede ni mi menena ala kan ni donner no me a sauver gardien edi ki to balola ne masira fo nyamba makoya muriku solomana doni magalu yantoro shedu mundoni magani kamidugu doni magalu awo tiye tigi le sigile fela de ko matangalo ngumaye lare ne be se ka fa ba makongo ni kuma ye chie ne kasira mobili no fa yon ko dogo kungele ngara mobili tigi ye nkasira ngodugu kolo tembolo kabila gare ami kulubali ye ba solo ko ne be dugu kolo di nyogona mamba makoya asababu ye ninde ni bari kabila man saluer ne wali balu na la siraba dala siraba na la siraba mi siraba bintuba mali malu na njachigi na lubarika albarika dungu jachigi jalo lumana wula bawuli amana sigi abasigi alubarika ni amejeli musoba jachigi bade bikode sako muso dembi abi akele manade Masakuruni masakana kaka bisimila bamana musumi misanyo kona ulaba mako akabari ka sabu na mara mumbai ala ne solomana sababu bamana musumi nadala kuma ya fadenyi hal nene yentonga soka machi ama ima gobetla amin kulubani madam kuyate Masakuruni masakana Shemi nyata sunga ni mfarira la sege woba bikubo bandama nyoto mangala ni kalamelo chuntulula funa tulula garage tulula olu yeshikele mbe anabali mawde nanade Umar kulubali sigile fle bamana ngami mito kungo kono ka basola wele ko tanye wara chimbali mamuso masugaro sai kake monena ka sungaloke ko bamana ngade sigile fle ni ni baye ka bamu dona sema yoro ka ami ko yatane to mankante Numu musumin kera kuna walagare fenyana ka kemfenko kokuma ni nyokuma tan numu musumin moloto mankante bamana musumi misekola ne kamode mane kante bamana musobe made jamane bada mine bamako iteseka labande masamode masabaro ni kadi masami ni masajugu baro be jonya chika yede abaraka ba solo ye kanuna ika baraka ne jigila ka baraka ne danayala ne kasira dongo do yende me kasila nyalala dongo do yende me yalala nama barikana tayne kulumaline abali malunana ayakanu kakana ningeneka lagare masoma abila ijabate ka invite ya la Afrika sola akabarika 1 million lagare kadi kuna wala lagare mama ka promesse la de okera Sarwa jema namu waya madam fama ay bala mama chanchuni nakasira fa no fe jali ni jatigi yala ay beke madam waya mama nyore abe million di madomi million madima nko kurabina kana temene ayiso wa biduru ka ba solo so bata kera ni kenenga kemani delimani kemasuma madam fama ali ni te baroni na mi barikada de lagare atitali baro doni wa ika to ne ka sira yira ila wula daina musa mai ga de sira ba nyogono ni ka mali de ana mai ga belebele ba aramata de minanda tugule ay Denmark minanda do mo ya soro hora musu jama fari Denmark nye sira wara nyini ay waru soro ay na folo nyini ay na folo soro asegina kana akonna le tara tunga fekale babe ke chugo dale ko punta ni mambo baraka farinde Muchini mame fini chini sokoba Murako solomana la harata donna moye kona wala haranta fitiri wala ne woloni biche mura jeni musomunu na uluma ka donno moye o musa hoda la gare ibe wala domina kapase siri basi shagi kana gosi ni babe durunu chamane bamako amake buntani ngome kode la gare bazuma bansiri la ali bimbi wele tugu nebi sirade ma min sona sirayama madam funake mi sirade ma min gara sababu nyuma chamanye
Madame Funake, Miss Radema, Kabinani Sramingera, Dawada Kuntulendo, Dame Yelananye, Anasraba Flede. Badinya, Kadi Dobolo Doti, Nimila Balimaya, Ibeto Dalian, Dulbenyo, with a commissariat, Sirama, Abiakilagi, Nana Sirava Tora. Sirami ina mina Badinyala, Dalasira, the Musonic Paprika, almost a over what a minute, Abadin Nasira, Kikana Toro, Dalasira, Dalasira, Baricani. Ah, Lagare, put any mambonga, put any farde. What about Musu, What about Musu, you're a Lanyafu, your book and a Sirangu, and a Jora, one more than watching it there. Balaira Barika. Ayakumbe Wakumbenge. Kumbe Nyana Bolo, Ayajanjo, Wajanjo, Janjo, Benyana Bolo de. Never Bajuda Musokuma Baudela. Mada Chiakuma Babaula Muno Sekola. What I get us to do me, young Wella Catani Saramba Kuyate, Famigero do Anakera Alanyana de. Kerebutu Beyala Ikabara de Bafa. I want to go for a demonstration. Felicira and go for a nula. The Frey Lamine. The way you sit along on a muso in the Wulaninia, where you sit a man, Sirabanula. I am a walk. Basolo Gande, Nialaika Musubae. Muraco Solamala, Nialaika Musunin, Fakatin, look at the Melade. Nini Madame Famana, Gorobina Kanatamele, and so I be Orora, the Guruna Kalekataneso and Million Africa Sola, Akara Mogoluniana, Akara Alanyana. I will go at Nomka, Nemolu, Kumanale, Nomuge. Ah, Siracole, Sirajalinula, Imanamike, Anamata Savodela, Modefia, Nimamikan and Tofia. Wash. I don't know. Ah, good aboard is a liberal. I don't know. Then a Sorana, Sorava, Masula Catela Sorafella. Lare! Never do frustrating your frustrating Chapma de Made. Never do frustrating your frustrating Musokuma de Ma, and Musomu, your Denuma Wolowi. Salamun den sorala sisa biribiri konjo nationala awani gavure nationala gafulo wuyo sira wulila sira kolen sira jelen sira mi ma fade todu na ma do malenu awa sira le musoni kelembe ibabe wari binini amanyini na sira mi ma to dubai kaneni ngankolu ninjanya kolu nyini kudo kamena sama mana mubama kone yere ka vie markiye awasira sira kotila kele ka ora musulula mama nyare fade nyama disugo so etagara fosira ah dosika sira falan bala dosika sira ba akerani sira ba awasira wolela abarika jeli so warila mana mumbai Lare! Iba frustré kaka barkani mauma e lagare tawe ba solo tade. Okuma tanga lokuma e muluko solo mala. Segu de sora bajuru be ka fo bajuru tigi de nyana de. Damba e bulai. Sakili ba e bulai. Kili ya Musa no ya Musa wanya Musa. Magane madina ta Musa magale. Imalo sora e sunna la sora be galaba. Ay wa bulalo. Bulalo. Samai Mbimani ala de ibolo da doni aye jigi foli law Madondo mina Nyasoro Ami kuyate de numuke de nofe
ay na don si la sura ka so jeli so na folo la fonfara ni be to na fasa dai ba fa ba solo ka ni ne ka de ba mako girin wo ya be no fa bula muso mi no fa flede aka de bulu be ka do bina ka ci abila mara mo baba na tara nya ke ni baba chaman ne matoro se ku de ma so bula muso ay ba fuye ma fa mo bula muso balole tede filisira da barika woro ke sura balole menye musa bugu nena sura balole mbe au be mo bula muso jela mali nena yiri na jeni bi jen kasira fe wo fe no fe ya bedia jaminyata sungani faridala babi sama avula puba jawi malobolo abadi lagare makadi basolo kante mako television songo lagare dongli na defendi mo ma kuma defendi mo ma mami kadi mo yo de bi kakame e ma ne originally mo yo doro ne bi to ka content parce que ne be originally mo ba bede segude nuna masuma kadi ndaka public client gi de nana laila wo be mangaza strasila de sira le barika ne ka million tigi de nene ne ka sira su fe sani nga dugu jani ne be brigade ne ma ko kuma mandi de o kuma ye chine ay so mobile kile la domina ma fo mana bumba ko kane go sinni baba chaman ye sababu ya antara demuni ka domi ayen son wabi nani demuni temena dogo kungele ayen saka faka kane ni lagare invité 30 minutes enveloppe dira umma o kuma ye chine de a che kan so enveloppe la ka saka faka basura kadere ni marabu yo fana kera mali lagare iba fa segu de sorai o do be sega mo son kene ka ko na plena kita tigi ka so ni morai Dauda dem bele bay avion ta bora Paris de umunjalo be mi lare nimborai sira kona den dangora bay avion ta abora Paris nana de umunjalo be mi ni farasi kan wala ibana chabila umura mama abi akile jigi taisa hula tamma umusa hode aramata sahode jeli kuchigi wala vila mamare baba nakasira bafulu ko nana tamata maka bafulu sanya 3 million ala mamme bafulu nana ka farasi ko kana bafulu ye mali tuguni lare namusolo bafulu ya soro tamba hakili de be ela bafulu ya soro tamba bife bafulu ya soro sababu nyuma chama be tamba bolo buba be femi nyina ba nyini awne ya akoma takala bafulu nana domina lagare kasira ako mariamu lagare funi suseri ma domina suno yene kalagare nenye ni kasira femi ko farasi kane malole to machi mai de toro nala tamba lagare namuso nebe de muso sebela ma yoro dombe de muso dusukutiki yoro dombe wono yemo ko gila nyambo ko de bunya ta kolama no muso be barola bismillah barole nameku sira ko de manu nana alu bismillah barola nana nakabo Paris namuso no mala ora muso to be bolika dogo la kuma mina Dauda de ne ba nyoko aka jelu wele ki kata nina na umunga taxi passe batanye namuso no aya sabara dine ma sabara to kote de kabi ba solo wolo la de be marki de do al ne jole flani minyen se na sa france ka ba don mina tan changer sa me bono sabara yi namuso no iba fa kona muso ka sengenye ko pari mandi bela munu mana ta nolu nana olu ba fa ko france mandi france kadi de ni ba manyuma ngi fala ni tarada de be tugu idala yi umunjalo ni wula tile mina bi baba ko ngafowa nakulo tawla de wa ngada blala ngafowa originally mogolu ne kafowa ne lameli jamalu kafowa ne kanu magalu ngafowa bulu ko solo mana ame tile mina kele tende bolo de abe bawde bolo dulu baye somay dulu baye fana be dulu baye kala ba ci ba fana wala mo so nyale ndedu mun ba so na furuma ka furuma to ka ta ko tontala ndedu ay mo na fila ko ro tale bu tawla le bu tawla na mo so ba solo kungolo maye ba ko bazi be korowa o kuma tangalo e awani kongo makana kono ko ba soro ni bazi ngoro itene yeye ba solo teta bazi be koro meno koro madomba makode jonya ne ma jatigi nyuma koni bade farasi sira la ngana muso ndu la gare balolembe dakara baloleme ni ka jigi ayde ayumu ibe wari min ne ma na ti tanu no de I wulo bade ko kami nyugo nye du awde nyala muri bo balolembe pari
ibe jo ora mina ibalema wo kele no ala nyena ni e tie soro ni ni balema ma ji ala fu de do na e fini ndi ma ni ado doro jeli ka wi nyininga mo na ya abena na kanule lagare bari ko mi me bara gele ya ayala janyo mulu donni na mo ya minanta na jigina Dubai abi to Dubai abi samara marku photo chi ba soloma ko ne be min fe kongo iralela na musulmana lagare ni mo ya minanta ni delika ya minanta na tara franci abe sabara marku photo chi ba soloma min kadine ko ne ka ira alela sira ko na de ba solo bi nyini nga wulada ina franci bio be chogodi mini nyini nga wulada ina franci europeo be chogodi dilika mini nyini nga wulada ina itanya yira demisenu na wa munu bane no woloba baraka nyini ne ma itanya yira ulula umu dilika iye franci minanta kata soro inyogo na ubende ibita do mina nyogo na ude welela ko kata umu jalo kumbe ido na kalo sabachia no lubolo de atlala ka kila ko nyogo na ka nyana bo umasaka nyana bo wele blala ede ma ya nyana bo de sira kona de ne ye dongo do na keranga donye sakunu satigi de flek ni ye sakunu sada la ba sabba kemeni ko hora muso chama me na folo nyini isakoti ka na folo la chama me wari nyini iti seki ka wardu nene flamuso wele pari abe akili jigi baba so dena saliso ninye flamuso wele pari abe na akili jigi dilimu nga je turala saliso mumu abiseka koroni ye shide latini dambe chede flamuso utikelenye alu tangare fo umuni dilikaye sarwa dili ni wala wala laila wala ni bekeri fade nye dunya bedia dilika kema ni dili mangana ni kema suma abarika ero la mara mumbai kona muso de akabarika ba bisabala sisaka dinu mukema ko dakurunya abe wala muso do wala tabolo dibolo kadinya makala ne no wanillahi wala muso mangane dayele horo muso yo kado pari ni nana bama ko be konta ni tara pari be konta emi bade uni sinju sigilenyi kani mbeda ika kana ko ba solo kadiye fly ne numunde alaka jodu wanje memori kabila ameli kafiriye Kungolo na beka maramumba kujinya kono ala de kono wala gare ko fente toro net segente wari bofana ani hawa ninga fure ani fanta aya bare kamara mubae me Afrika so ke baba ko ala de kono wala gare ko fe ko tanya ngate tengulu ta foraside kabari kabila aja jabate yo kuina jula nyanzeni nyangate ala de kono wala gare makie sarwani be wayo jibe timemani bitukulu bali masakulu ni masakata sanani ala ibonzo tukura mamuru ni jabanane ibali malube minata domina kaba faransi nada tara sesebe la nyusumu sigi sumukera ninjeli sonna folo ninjeli so wari chama chamaje kakeni bonya ye kakeni karamani wuni chama bae wali ay sirabila nayere la gafu awa na ben kungolo gela aben nege kune kana tora awani gafure amelila kala nene vela ameli gafir lagare nanye flamu so wele bama ko ni pari abari ka wari la hawa jabate muso de mbalole me ambulo chiko jalo na musulo ay muso jumen furu sarankaba musabugu beldam ni basolo kashira lagare ne yita itara nyaga ke musabugu munu yene ka nyaga bismillah ni bake meni ko yo lu de sigilen flede meta nyaga ke domina madugo musabugu la de flade ni deli so wari e ka ke ni bonya ni karama e basolo nambali balu vole mentu lagare ani to mangande mo ko dabe mo ko kanu anyena ni komplenya soro itati ka ke fatmata de fe madame Mansour anya temu de ka musabugu ay basolo kele so wabi nani sara isababu do de nyafa ngonkora musobe musabugu ala e musabugu dugule siradia me kanake masaka e musabugu musomunu kumbolo bu kandala anolo wili la ko basolo ko nangata ala ne groupe beldam sababu naka bake metigi de awye awne wula wula ndi mode ni wula wula tamba mode ni wula ay tara sasa kata denga wolo ameriki
k'i to Amérique ka téléphone ci ba solo ma n'a bɛ ne sɔn a bɛ ɲininka de mun ka di n ye n ye Afrika show kɛ Bamakɔ ye duloki don ka na Ala ni fila den sababu Sarankaba n'aw bɛ baro la yan n bɛ barika da aw ye barika da tɛmɛsini kɔngɔ cɛ alu barika mɛlugu solomana alu barika dongo do ɲɔnɔ ni dongo do kɔɲɔkura fanga barika bila lala ture ngana mane mori jande ngana mane mori berete ngana mane mori ale de man ciya bila basolo ni maramu bama kangana goro bena kane ka flana yenye la la ya la barika lala ture barika mogo kanu baga ma sondo ilade ikadi mogo mo yobi ilade dongodo idu kadi mogo minye abe feke jeli yankuma me dongodo imadi mogo mo yobi la ciya iko lagare ni ye lala ni foli ka kan dɛ maninkaw ko fitiri wala ye wulu mara ko bɛnba kɛrɛtɛ ye wulu bila ko wulunin t'a nin dɔn wulu t'a jugu dɔn ko sani k'a kɛ mɔgɔ ye min t'a dɔn ye k'i ka wulunin ye k'a ka ku lagosi ye a fɔ lala ye k'a ka barika ko siɲɛ kelen ma wasa kɛ ko fila wasara an ɲɛ tɛ jama la wa an ɲɛ tɛ jama la an ɲɛ tɛ jama la wa jama o jama bɛ nin kɛnɛ nin kɔnɔ nin bɛɛ ye hɔrɔnmuso VIP ye ne la juru fɔ la jalila ti juru fɔ la ko ne la dunu fɔ la jaliba dunu fɔ la mariyamu ko sɔgɔ ale sɛlɛbɛkɛ Ni y'a daminɛ bali daminɛ de ye an b'a labɔ ɲɛkisɛ la seli de banna sisan aw bi yan a y'a fɔ ko wash. Voilà, c'était la première prestation des Basolo, Kanté et Mariamba. À présent, nous remercions nos différents partenaires et nous commençons toujours par le CICB, le Centre international des conférences de Bamako, pour cette magnifique salle. TM2 et le RTM, nous remercions toute l'équipe. Ibrahim Batili, il est au grand marché de Bamako, vendeur de basins. C'est lui qui m'a offert ces beaux basins. Son numéro, c'est le 76 54 26 26. Et Mandi Couture, chez Madame Sidibé Tamarba, à ACI 2000. Et c'est elle qui a fait la couture. Son numéro, c'est le 66 76 91 67. Et nous remercions aussi la star Amélie Coiffure à Misira, ici présente, et Awa Sanogo. Son numéro de téléphone 76 47 70 22. Mimi Flora à Kenzambougou pour la décoration 76 26 85 65. Et pour terminer, nous remercions Kagoro Traoré dit Yarare. Son numéro c'est le 66 98 63 98. Allez de Salé Woussou. Woussoulandi ou Babolo, Woussoulandi Yere, Gregere ou Babolo, à Flekenema avec Affaire si vous êtes intéressés. Nous allons partir avec la première rubrique de cette émission, rubrique révélation. Bi Anga révélation Basolo de a choisi à Toro Ousmane Kanté. Sans plus tarder, nous l'invitons sur notre plateau. Mimena Bossissa Mbena Kalifa Dombade Ninsinji Bella Fon Fentoko ko Nyamakala Nene Dogonin de Boto e Fakele Mbakele. Oh Balo beke choko minisa ya bekete nebita ka ton de boulot. Donc comme ne boulot be ko werewla ma fait ka Kalifa don jeli nyogon bela demsen do beki hakili to ala ale de bina Bossissa awo. Rubrique révélation et mogo ma delika bo télé la du tout. Bonsoir tout le monde. Yena kulala numuna falani madraga
sama kulula sama ke nabi wele nabi num wele kande fakuli kumani fakuli daba ya nakulela numukela kande ame kuyate de numuke wele kadi mulu de bakari kande de numuke wala abarika jigila la duni mangiri ala dami ma koromando jaga kurake kunde merci beaucoup merci
Ani ame nyama kalanjini fana. Jali bona ni numu bona. Dodi bisala dobe ulila. Nebora masajo na fana. Ami gwede ulala kolonina yala. Ami kumare ulala de marika mala. Binu funa kumare de balibe kuma. Abarika na ulala kotoko songo. Mi bali wale. Mi jawele bamana. Mama juru karana ni bene karaba fenne. Bula wuru bula ni fariado. Bula wara bula ni faria. Bula dugumanda wala. Ala tamayo ini barika. Abarika ni badonye kontongo. Adoni wala. Ana ujanya ni wala. Ana utaru ni wala. Ana usina ni wala. Jatigi bela jeni wala la baro. Ngami tamadoni mikera masadola. Jafuri awade balio katabalika. Ja. Mabani kanuma bani la dia bado. Kunonda ne kasira febe ko bamanyare. Mikura juru mano fana. Mumala tige doni barika bibali barikada kalala barikada ture manju mi wele beretangana mande mori sisangana mande mori kumangana mande mori balani mande mori laba ay juruni zuma ay sunya baliwala ya falabikasi Panda falabikasi, yatime falabikasi, digenda falabikasi, panda ni kasi kulye, panda yani mananye sarwana. Biyala la wale, dokono muso direnda mi barodela. Ade nyanganu kotoko songo, kane wala na barakanu kotoko songo, kabinu funa kanu kotoko songo, dami ma kuramando kurake kunde. Tanti sajo ini tama kama muwele kajati kitema ni musamanu bewele kana sekana ni monona alami basolo kande barika alami kisila sumu juguni na jugu torama bamanyara bine biye fana ayabo jati kilunyana bine biye fana ya sini ala kale nye bamanyara fana ayfanga baluluma ayfanga baluwele baliwala baliwala baliyo sorwo baliwala abarigana fulala kontugo songo nabi baseri su barigana dogono muso tere tanye fana patumanda binu de bali ko bariga nabi tama migara masajona yo Allah Abani ala anga uli adu te kuila dani uli adu lukunye bami de nangamani duga jabi musokora de nangamani duga jabi yagare de fadin toro nabi bali ma kola jingolo nabi bali wele kata bali kanja mame bala ila de lare koro lare wala bakari bala ila wala de mari kamala fana bati yani de bali wala
Abarika, Tulemanu, Abarika. Bamuri de Bali, Coloti Colo. Barubila, Nakamani, Duajabi. Cololare, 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 Madame Sembara, Bariwala. Sembara la Siriba, Cobarika. Sembara la Nakamula, Cobarika. Nabora, Noma. Najatilu, Nabijatilu, Welekele, Yaijara, Sangaranga. Ture Musuna Zona Bolola, Potokosongo, Panade, Badiwala. Ture Manju, Abarika. Solomi Masachamana, Makari. Madame Sako, Sakola Shiriba Ula, Sakola Nangamani Duajabi, Sakola Nangamani Duajabi, Nabi Balirueli, Mamma Dela, Kerebudu Batali, Barani Imbabalia, Mamma Dela. Alani saludo bisambe bibarikata buadinga bana mananga London fo kaleke kamalo anyina tema kumala kumado malia mandi Solomani Kirigandanya, so when I saw the Aki Jabinera, or the Mawana. Maria, never. Nafana Simoka Tiglo, Baricada. Nakasira Sogego, Pamanyare. Nekasira Yelangan Sogego, Pamanyare. Ngana fanga kumadela nyamakala deni kolejale kadi macamanya angaulia tuko huda kulade kola walare abarika dinu kulade bariwala namuluge nabi madamuluge wele madamuluge nabi madamuluge wele Natara janominge atete buku jano ndiara gelena Ngano ni mita janoninge Misuno ba masa dume gaso Sansaba Misuno ba masa dume gaso Manabine bariwala Kanga wuli ajogo lukunye Kambonya kangarama Kanyiran somarula Gelengele jaja Masanu be mangane Jina tiga jama konya Jina tuku utura kelengalanye Abarika na bola kotoko songo abarika tigi akumala kotoko songo abarika tigi wala ula kotoko songo nabi makoro mando kuraka kunde badi indakala kuna enda fisir wale Nakasira yalang ansaga ko pamanyare dunia kene pana kona yo jara sangaranga nungoni bala babala ni kaulajo ka dunia kuru ibafa woloso ka seri ko siratikade mijira wele ka tawra kone mijira wele kona sangaranga mijira wele sangaranga sangara biya kone sangara mori ba kone
kada melade ngana bawlanda wulula fa bala di babala ni kono jugu kumandige ni jugu te kami bamana dagal be senga turu o be ni ngana jamangara bajara muso yenzo yela ngaso kadela lamide baliwala trofe koloni kara kono ende bisirwale ngado ni mene so yela ngaso kala bamanyare bitu barikada para ini simo ba kanu simo kanunya simo tangala simo adila wale simo juju ba kabala simo ni jata be narana sengari magana jata bola kari magana jata wala namana ni bari barikada kala jula samoi maminaka kala jula samoi dubaka ke fatia ka ke to fa to ni gere kala ibola bila juru bakala nana bamanjuru nani bamanjuru la kumanye namo ko barika fa ko yo jami jangoli fa ko yo ko timba bula buru bula ni faria bula wara bula ni faria fa ko gumma fa ko daba ko barama ko baranda bamali asumana munya dona to mo ngana mangana manne ngana ta kelanye solomani kande ala mi sona si janni kana yalla solomani kande ala kane ki jugu sabo e bada solomani kande ala kane to paden jamana bada Solomani kane ala kabali maya doye ala kani bekisida ye baliwala ame kuyata de baliwala bakari kanna de baliwala kanne kar kasir dang lidala de taw sangare de alu sangare nekra kono enda bisir wala de ami muro juru ta domina bamanyare nabi fakoli barikada odoni bi fana ta kala de Jadi dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya e. Nemu dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya e. Funa dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya e. John dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya e. Ami kuat de kono maku afolo, makai kan de kono maku afolo, ami kumara de kono maku afolo. Bariyo. Nabi jatiku barikada Solomani kande jatiku barikada Mi jatiku wele Ni foli gora seguchiro ni bazano Balaza banani Baza keme nani Ani bazani Kokuru nikele Tukule beta do sango Dunanya dandi surwo baliwala Jali kubaya ojaba Tabana kadula sangoye Nanu debila Jadi yakadi Nemu deni bi fasiala ala doni mangiri Nemu deni bi fasiala ala doni mangiri Sorwo yalla Afala pananga sorama wasoya Sangabi madona Gobi mo bila koja akoli mani koli bi mo bila koja mana koli mani koli goju mo bila koja mana koli mani baliya wala islamade Nous te souhaitons une belle carrière. Wari Chama, tournée Chama. Beaucoup de belles choses dans ta carrière. C'était là la rubrique Révélation avec
le petit frère de Basolo Kanté. Il s'appelle Ousmane Kanté. J'espère que vous avez aimé sa prestation. Amena Niningali Damine. Basolo. Nianga Sambe émission spéciale. Awo. Sanangi Nininga Ibora Romina. Awo. Ambefe Ika Folike. Kala se I Jatiguma. Awo. Ani Malien Bella Jenny. Awo. Lala mbe ala fo. Ala mi yan sigini kene sanoman bayinka. Ka ala ni kira wale ɲuman dɔn. Ka barika dan fa ni baw ye. Olu minnu kɛra an ka diɲɛnatigɛ sababu ye. Ni n y'olu fo k'olu barika da. Lala n'i y'a mɛn ɲamakala dɔrɔn dɔ de bɛ kala k'i la. Ɲamakala kɔrɔba minnu sigilen bi yan. N b'a daminɛ n baw la. N b'u fo. Anw tɛ ka foyi fɔ ninnu ka kɔrɔlenw kɔ. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ min ka kɔrɔ n'i ye o b'a dɔn n'i ye. Hali n'i bɛ se n'a ye a b'a dɔn n'i ye. Aramata bi yan. Sira ni hakili bi yan, sira ni jigi bi yan, sira ni dilanni bi yan, sira ni muɲu ni sabali bi yan. Tanti Umu bi yan. Min ye da yɛlɛ ne ye Jabate la ka n don ja kan kuma diya. N bɛ n sigi so dɔrɔn ka telefɔni ci. N ko Kunbati n mako b'i la bi n ka studio kɛra n b'a fɛ i kana dɔnkili da. Hali Fofana se t'o la. Awɔ parce que ne y'ale wele dɔrɔn ordre bɛ bɔ Umu de bolo. Attention ne, a y'a di Fofana ma di. Non mais Fofana ne fɛnɛ ka di Fofana ye o. Fofana fɛnɛ b'a dɔn ni avec sa permission. N'i bɛ muso fɛ i bɛ k'a balimaw fɛ wajibi. O ye tiɲɛ ye. Non vraiment Fofana yɛrɛ. O ye tiɲɛ ye. Dan fosi t'a la. An b'a la deli Ala k'u kan bɛn. An bɛ don studio la fo 4 heures du matin. N'a diyara Fatimu ye a diyara Fofana ye ni Umu y'i imposer dɔrɔn a tɛ kɛ. O ye tiɲɛ ye. Ni fitiriwale wele jahanama kɔnɔ n'a m'i laminɛ dɔrɔn a maloyara. Ala kana n kɛ fitiriwale. Ala k'an kisi o ma n'a ye. N'o bɔra yen. N ye kuma kelen de fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ segin a kan. Wallahi Burama Sumano ye ŋara ye. Lala. Mais ni bɛɛ bɛ kɛ n ko Burama Sumano sigilen ala tɛ furase quoi. Lala. I t'a fɔ ko n y'o fɔ mun na. Parce que Burama Sumano fɛn dɔ b'a la ne bɛ fama a ɲɔgɔnna de ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka denmisɛnnin maa 100 fara ɲɔgɔn kan. K'i b'u dilan. Bagan 100 bɛ gɛn ni bere kelen ye. Nka adamaden bɛɛ n'a gɛn bere de don. A gɛn ni bere de don o ye tiɲɛ ye. Jama mara ma nɔgɔn dɛ. A ka di don dɔ la a man di don dɔ la. Ɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye hakili de b'a tɔ dafa. O ye tiɲɛ ye. Tout à fait. Ale ko ko dɔnniya min b'a la a ka bon ale kelen ma. N b'a partager ni denmisɛnninw cɛ sini ma sinikɛnɛ ma ni n ti yɔrɔ min na jeliya kana kasi a kana maloya. O y'an ka kunnawolo ye. N tɛ se ka na n sigi yan Jamusa mɔden ko n bɛ kɛ ɲɛngo ye ko n bɛ dɛsɛ k'o fɔ ayi Ala m'o numu kɛ kɛ n ye. Ni min bɛ se min na dɔrɔn o bɛ s'o de la. An b'i fo. Fitiriwale ma fɛn kɛ a ko de k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ. Ne bɔlen Segu kana Bamakɔ yan ne taara du fɔlɔ min kɔnɔ jeli du la o ye Jamusa Sumana ale ye. Jeli fɔlɔ min fana y'a sen ta ka taa ne ka ɲuman segin ma o ye Bakari Sumano de ye. A yɛlɛ o yɛlɛ kuluba a yɛrɛ de bɛ taa ne nɔfɛ ka yɛlɛ ni n ye o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n dɔn Bamakɔ. Ala ka lahara sɔn sumaya ye. Jeliya Ala k'a jidi. Ala k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ. Ala ka sitanɛ kole. An ka kɛ jali ye. An ka kɛ jali ye. An ka kɛ jali ye. An kana sɔn fɛn wɛrɛ ma an ka kɛ jali ye. Solo yi Kante Bamangana Kuyate musow de Ala k'i dɛmɛ. Ala k'i yɛrɛ sago d'i ma. I y'an bonya Ala ka bonyabaga d'i ma. Ne bɔra kuma la Ala k'aw sara. Lala. Ni n y'o foli kɛ. N bɛ sanbɛ kɛ. Awɔ.
mais sani n ka sanbɛ kɛ ko jama ka sabali dɔɔni n bɛ Ami Kulubali fo ne yɛrɛ ba muso dɔ bɛ kɔnɔ ta kalo 9 i bɛ den wolo mais min bɛ den na mɔ de ta ye den ye n bɛ n ba fo k'a cɛ fo Dirisa Kuyate Lala ne ka pivot ye n ka quartier ni n balimaw de ye n'i ye ne wele kɔɲɔ na dɔrɔn i ye ne balimaw wele n'i ye n wele denwuli la i ye n balimaw wele ne bɛ show o show kɛ Bamakɔ Lala ni ne ma mɔgɔ ye ne bɛ n balimaw ye o ka di ne ye kojugu sira ma ŋɛnɛ silamɛw ka dugawu kɛ Ala ka ni kɛnɛya d'a ma amina rabi kunba ni hɛnda sigilen bi yan Ami fasa dara sa yo ko bɛ lamaga n bɛ dugawu kɛ sankura Ala ka hɛrɛ d'a ma amina cɛ tɛ minnu bolo Ala ka cɛ nɔgɔya olu ye amina muso tɛ minnu bolo Ala ka muso nɔgɔya olu ye amina rabi den tɛ minnu bolo Ala ka den d'u ma amina minnu ta ye baarako ye Ala ka baarako nɔgɔya amina minnu ta ye nafoloko ye Ala ka nafoloko nɔgɔya amina Ala kana ngalon da an na ngalon min ni tiɲɛ bɔlen amina Lala Ala kana mɔgɔ jugu k'i seere amina Ala k'an laban ɲa Ala k'an sutura n'Ala ye maa laban ɲa k'i sutura ka ban fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ o ye tiɲɛ ni n sera maa min ma o ka yafa n ma awɔ mɔgɔ fɛnɛ sera ba solo ma yafara bɛɛ ma abana o ye n ka selimafo ye ne bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo farafinna ni farajɛla ka samɛ fɔli di n balima ni n sinji bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ kɔfɛ Ala k'an ka sanw caya san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ ka sali Ala ka ɲinɛ an ka taabaw la donc Bamakɔ jatigiw u ka yafa u ka ɲamakalaw ma anw ka ko tɛ ban o foli de tun bɛ ne bolo k'a kɛ o diyara an ye donc an bɛna aw ta u ka dɔnkili filanan na awɔ a bɛ fɛ ka dɔnkili jumɛn d'an ye an bɛna min da sisan o ye sanbasike ye Samba Sike awɔ d'accord parce que n'anw bɛ dɔnkili da ne bɛ n dɔgɔnin de ɲininka min ka d'ale n'ale b'a yɛrɛ ye o kɔnɔ dɔrɔn ale k'o ta n'ale ye timimanw fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ duman fɔ awɔ awɔ ma bi ta ye dumanko ye lagare sama bi tiɲɛ mɔgɔ ma Ala ka kunnandiya sɛbɛn tiɲɛ man di dɛ jɔnni bɛ baga ɲɔgɔn ma gansan wulala baro sira sambayaya karafandi wo wulala baro sigira sambayaya akonte na nyaga sigi jalole ko netina suare nyaga sigi oronumba oronyuma kasarade orire oronyuma kasarake sanuye awea oronyuma kasarake aya woni akamune kename dinema ngadambe foy lagare sama bi tiɲɛ mɔgɔ ye Ala ka kunnandiya sɛbɛn o tɛ tiɲɛ dɛ koloni filila lumbara talulawa abe na mena de donc so de be abiada makomale kala no ko faida talula ye koroten tigilu dawla talula maria mona koro koloni filila no dawla lentalo alla wala ne ko dara dama bete Jujuanamo samunama ne chumuningala Jujuanama lama mani uyuna kewu jalol kewya chagumu jaguyati ugonya chugumu nugumanti jalo mu fannanti ne do mamika jaluye jalo to fiede Samba Sike da laye ayaw bolo da doni nangaraba baro ti dia fo suka korobaya ni wula sera ni erma doro nangaraba baro be dia ne wele bla de
yene mode kumbati madonda la ondo na sijo la nyeni yoro fo chokoro de kumba ye de kumba kole de kumba jele aida nyeni yoro fo mama polini mode nye Fatou sira balole menye aida kumbati balole menye u balole me Fatimu Jabate an ka sira fengo fenno fe o ba dama seli wo seli ba mu me envelope ko na bene ni Fatimu ye jigi yala de aywa fawali wa chumuntigi sila magani fawali kamatega wali solo masayata yeah jali beni barafa wasalina jali ala sulgena ko lagare jabi sirata nisam kamalenya ya janjo diara la de Fatou siraba aja mamusiri dew chogoro dew aida ni Fatou an kasira dongo do yande me kasila an yelela dongo do yande me yelela ba solo ma foi ken fa solo mande me mina jara kumbata suna ni Farida la janjo diara la jarala ayisi ka balima ya tla ka sindi ya tla kumbe magoya de ni yasamba sige fobi mbadi hora muso ko fronto mabute ni mambo aka farnde madame concert alnata parola mbe barkada e parce que ayem bade muso chima Malako solo wala fa bari ka vilajati lu yamuno ndakana manjati namo hora muso de bisonjali so million na basi koro dungu wanya ni dungu kono kura fanga bari kavila atamu ibada sira besim dara tirisi me bari kavila ara kinyaide basana nyanu maunia million tigiya basale abadi lare mamu anta ni tigiyala lagare namusolo ne wele bla horo muso ka bi kadi sinin kadi made bayni ma demisanu fa ma kele me ka nyogo na utoro de na do na horo muso to be munande nya soro ala ni nyere baden sababu kukuba wo bantamba nyani nyani samagera koda wala gare ni ma bi balma fedore be sababu nyuma nyira la matu sigile fle ala de ntaka tani nyama madam commissaire kaso na ben gosi aben gosi ni biriki uyede tongole dingolo tongole koda wala gare la gare munu mana kabarola ala numula wayo la gare kadi la gare dumamba mena kuma kala fawya bama ko kaado folinalu doze ni dona duba kono bama ko duba kono bama nyare chogora bandinga de la gare musogora bandinga de la gare ni tunaya ya ko duba kede ala koda wala gare mentula la manna mena ke domina amerika de somarila mariam boy ale ne ntaka tani nyama madam commissaire kaso ntara mo bayni nabi na nyagala ko gorobina kene akwa basolo al ne ma yan soro me mantu chiva national la gare lu jansala national ale ye bade ko manyede chauffeur la gare chauffeur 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 mi magaye la resa la gare nya fa wolo muso ye ngote chama wolo te daluye de ayishi yani mami nga ala deli chama mbala ala deli na te duba min kono duba la ngolomba la gare te quartier mi ngo quartier bafuelemba ala te sigida la ngolo ani ni me fe ka muso furu i jije ka la gare ni nu furu sa la gare neka me bayni mi mandi ba tana nyogo na uchela iba fa ko minyo sojo ka fana babla kono o bayni de wele la de idina neka hora muso santan kuma kelo wele ye shubi yele mamunu ti yele ma lebi yele mamunu ti yele ma nu dala kuma yu fadenyi aya fa baba ka amichamu yoko ba solo ko kani wula chamu de man chamu ngarenchi
I b'a dɔn fɛn min ka di sɔnni yɛrɛ la ni sɔnni bɛɛ ye wa maintenant de n'a bɛ ba solo sɔn a b'a fɔ de solo fɛn bɛ ne bolo fɛn tɛ ne bolo n y'a ɲini ala fɛ ala ka n sɔn don o don k'i sɔn ba solo hali ni fɛn tɛ n bolo I kana n bila dɛ Sɔrɔyi o bɛ ne hakili jigin belebeleba dɔ fana na tuguni Fatumata Kundo Madamu Mariko Mese Mariko la seri hɔrɔnmuso min bɛ nin kolo dɔn ka kɛɲɛ hali ni ma kuma Madamu Fama Fatima Sogodo ko bɛ juru bɛ sabali la sa ko ne wala tanti lagare manyani sa lagare I b'a dɔn min ye Mali bila bɛɛ ɲɛ wa sinankunya bɛ anw bara yan tulonkɛ bɛ anw bara yan sinankunya bɛ anw bara tulonkɛ bɛ anw bara lagare n'i y'a fɔ ko bazɛn dɔrɔn Mali de ye premier ye ayiwa Amitié mun cɛ de b'i sigi ordinateur kunna dessin o dessin bɛ bazɛn na ale de b'a bɔ yan ka taa feere tubabuw ma Allemagne u b'a bɔ ka na anw bɛ Paris Baba Jalo ni bɛ fɛ wolo ka di I la wolo masanu a ye lamɛnli kɛ ka taa kali sini ni bɛ fɛ wolo ka di I la I denmuso fɔlɔ tɔgɔ da Fatumata Binta Rasulaye a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ si tan ne tɛ tigi muso ɲanɛmɛ ma baba ɲare lagare I b'a fɔ Baba ka Ami ye ko nin dalen bɛ seli o seli sutura fini k'a ka so n y'a sɔrɔ jeli ka sababu y'a la baba ɲare ale de ye n tantara sumu kɛ Madamu Fama ye n kanu ka nafa ɲa n ye jeli muso tɛ fitiri wale ye I b'a fɔ jokaramɛkɛw kuncɛma sumuni ye jokaramɛ kamalenw kuncɛma sumuni Ibrahima k'a Bacili k'a bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani wula Bacili jɔnga Bacili karanci a bɛ n'a kele jigi ala kɛja I de bɛnɛmɛnɛma la basana ɲaganu bawli hɔrɔn kamalen min bɛ ne invité ka ciya mina ne ma nini na sirifu muso Haidara bani ne lagare sirifu muso min wolo nin bi cɛ a ye jeli muso min ta Maramu ma dɔn Mali a bɛ invité dɔ min na ba ka min na ala kɛja I de ɲaganu bawli ka bɔta ka sama ka ne so miliyɔn kelen na baba ɲare o dalen bɛ ba kɛmɛ ni ba bi duuru luga I mana min kɛ jalo an b'o f'i ye n'i ma min ka ɲɛ an t'a f'i ye lagare n'i ye jokaramɛ kamalenw wele jokaramɛ kamalen bɛɛ ko tɛ dɛ minnu bɛ se ba solo kan b'olu de ma a fɔ ne ka jokaramɛkɛ ye k'a ye jigi min ta Papisi ye an b'o barikada a ye jigi min ta Lala ye an b'o barikada k'a ka jigi ta Korobinɛ kɛnɛ ye an b'o barikada k'a ka jeliw sɔn fɛn na k'an ka sɔn tɔgɔ la Bacili jɔnga Bacili nkarinci Bacili fɔninjire Bacili jɔnga Bacili zanutigi Muye Bacili warisigi mɛ fari ka bila Umaru tɔrɔ dɔ mɔden ye Fatumata Jawale ja fila de minnu bɛ ne wele ka ne gosi ni jeli sɔngɔri nu jama ɲɛ Hawa Jawale ja mɛ barikada anu mɛ barika Maramu ma dɔgɔdɔgɔ ɲɔni dɔgɔdɔ kɔɲɔkura lagare Basalifu mɔden ye avion ta sisan a bɔra Chine dɛ a ye tagama o tagama kɛ tagama bɛɛ kɛra ba solo kelen ye original dɔw bɛ yan a y'a fɔ wash ka gurupu sigi foli la sɔfɔli ka gurupu sigi jɔnkara nkarinci Bacili jɔnga Bacili fɔnincire ka gurupu sigi ka gurupu tɔgɔ da ko gurupu originali a jeli muso fɔlɔ tun ye Maramu ba ye ni ne ma fini ni ne ma ɲina a kumakala fɔlɔ tun ye Basoro Kande ale de ye gurupu sigi labɔ tɛ waw lagare I b'a fɔ Kulubali musow ka sɛbɛ ye dɛ ni baro kɛra jokaramɛ baro ye dɔrɔn anw bɛ content jɔnkara kisimare jɔnkara nkarinci a ye mariwa jɔnkara bɛ kɛmina kanuma kɔrɔmara kanuma furase a barika jalolu ye don o don Bacili jɔnga Bacili nkarinci Sorboy debi ala ka jɔnkara bɛ da olu ma kolonkolon kɛ jɔnkara ma b'ale jɔnkara nkarinci muyo a barika le jali de lu ye mɛ barika bila Bajalo tarawele a ka barika
shagi mariki la dondola imana minke mara mumbai me bonya barikada ye la soro mina tabilenda no muka solo la solo manikande lagare nebe damele muso ka sebede la folo nentla la mina bajalo law awoni original ko de yambi strani avion ta sabora Chine asere tu mama yese na sabara uchama mbasa nunu ba do kone ka vie markidi flam so de ni ba solo hamina ni sengenye mine mbede wele telephone na ni nya wele ba solo wari be jigi orange money na bambu amba binani masa iye nyaka sigi dondo la bozola ka tia bla ne makonga maramba wele de antara nyaka sigi ani femi mbora bazi jukora kera ala Sorwa jime Solomon sayarembe bari soke na fama chanchuni debi soke lukena doni madoni talaya soke na falbana ne manyina de lare amena wana doni binna chal musul kirina kokolu wala maramu mamma ngiri ame ko yatene ache bila maramu mamma taranya ke ne kusira ninjeli so markiye kane kusini ninjeli so na fololo mfana tamla kankanu bakal fana chaya chuni imae ba solo disigi jona baba ko parce que mitugo jatiki munu ko benga kane me nene jatigo ni foti gara chogo chogo nene ko jele muso mi bita doro ede be wele stra Chine me chogo di Chine sira la ngana muso lo me sira lo me chogo di Dubai sira la ngana muso chogo di ibi si nyoko na ulade na ma si ye ko de muso ni pa ma chogo foti muso la ngolo baroli stra bi ko nyana bode masa sira ba ani mari kilu te flanye abe wala dominantara sumusigi akorobora kan fo akan sojali so marikila ka sonjali so marila akera to mangande vananyanaza lare namusolo ninyo kone muso ka sebedi namusolo bana nina kasra million no fe sufe yani nga duguje ba sora beni bolode marikebola solo bana kadinema ora musolo bolo khalinda abana abarika sirala kanuna mamanyare ne sona marikila ne mabone na ya diaranya iya de jeli musumi manere ya marikiyede ala sirabala afasrae masa sirabala solo manyaka ni na ko mo do be jamakala so ki ba sori bati bolo conditiona srami kera ne fenyena srami kera ne fenko ne kasira dongo do sira kasira ne sona jie koko masira sonama ba solo bana koko masira banama masa dobe makanu nyane ba sona bi labla ko fede sira ni wardi ba solo manete war barakada na bana jie be bolo bene de wele ninna na dora ba tontala o e kanu yede ni bore me barakada jonyo tuguni Siribede masare muso mimba nyoko na ukundungodo biju simbomba nanya nyaka sigi keitala nyaka mana sigi chogo chogo simboko kale ni jelu de dana wale ni jelu de betade okuma tengalo kuma ya Solomona ya ida dengulu be ka dominance mo yambara o ya soro dudun jaila danja gare ay son samara la samara balari wa mo abe akile digi fure de mamala bele mamman sansuguni e bisu manda siribede ya kabe ka domina kachi abira ba soro kera parene kachi abira mara mo mamman tara sumu ke sumu di harana imana mi kajani muso yembo fonte dondo moye ala kumbati masra folo sigilenye wa srami ye dayele aw ye nawndona hawa fari fagale biju kunde ka kene ala bi to ka buskila di de kabe awa kunga awa ka mauta ku gera yerela awa to be yoro abe fenga awa to lu jogo fawye wa mo fawa ngawa to situation fawye awa to lu ukusale ute perese unte kuma fana laila o abebe ke wulula kuba be kufana awatu ute perese de awani ngavure sali fusimbo kumana kuni muhammad tuna awatu luna wulubiki vanibita nganya ngabe bina babako awasira siranya era ali
dimanche nata imeda dimanche minga ne dale meni masare ko la korofina de ni ne kasira doro sirabi kashi ni ne yele la sirabi yele ni dimina sirabi ndeme dimina ni bora biju simbombala iba fo présent denye ne re palima muso bajalo kani wula akabarika marikila mano mubanya soro mina tabile no mo ke sababu yala do so kuchiki mamare na sababu yala umujaide bajalo falila ay jigi doni ini ba solo bi je do mo doni bi ta kele nyede yaya dambele de ni nene kandi o doni kama toko tene na bama ko jamunten na dawla tena meni sona ko mi man nyoko na ba do ko mbola ni mbora ko mi na nyoko na ba do ko mborola shagina de nyaka wo nyaka nasira umujai ba fo kay wole plan de ma foni nyere ko konte mi soro ala ne bale ma wulla de masamode masabaro ikadi masamiye ni masajugo baro ibe jonya chikai kemani limani kemaswa hale ni ma wardia madula le matura magani kange jamu ke musani bugeta raka nyaka kera sisa we nakana turu badenda vinga na mianda kulu barada bakarada sumulo nunkoro ke sumulo ni merani de suzare jone mone katanjo nine na so simani le masiwa baba jalo tarawala kono muso makaka barika kandela nine ne wele kana son togo mana mbade muso de ni ay ne togo da do mi shibe santa ani shegina wala ka nunu to ne kere fe ne stranya ko mancha aish ne stranya ko mancha pasu ba fonyo dongodo ko duguje wonje ko ngadu auke ko duguje wonje ko ne ngadu auke ko ngamuntena ko lube du auke nye ala hey Pote, la boîte groupe original boîte bas de fallait. Allons, comment tu dis ne te donne pas le Jalika fali jigi umunja ide masigile do ni ka fembe ye fona kera ka polisi la tagai awani ni do polisi la ikadi mami nyoti biti labo ali sisa ne fatale do takama na Gabon abeta do mi nye telephone chi mo bajalo papa pasema iya pasema mo papa ebita Gabon dongo do kuma ni bajalo sente tali lawa akwa metani na ni segna kana mini bajalo blakata Gabon akata Gabon tuluji wa kwasiki ayetu kokolo de dia sisa no kama ko dugu kolo bora kadi mulu ko solo mana ko barika segna de fitiri wale makela tige da kwa nyoko na were de kana ke yani wale nyimanga vote la mo la ka tuyi kono bangi tuma mare barika nenya dugu kolo tugu wele abe akele digi sorasi madu dena aya mo safuru kusa buba sako ay son dugu kolo la kumandi sura janza ni Bubakari janzala abe akele jigi Fatuma ta kolo balila ay ne son dugu kolo filala kalo kelen kono aya mo safuru nyesu musiki konya sola la bote sigile flede na musolo nenda magatambala sorasi madu de ali sisa ne ka mobili tiena mingo basolo mobili to jo garage la seli ka teme ta fo mécanicien ou ye fengo fembe mobili la mba bedla ika do mobili kura la makono tukuni sorasi madu de baba de tarawore muso de ni kasambara muso de nyenda maga fasala yoro min kele nya dugu kolo saba soro minute kele shukele netara soraka konyoke musabugu fana ba fa kon sere be ba ko musabugu o sigile fle ay no so dugu kolo la falaje do anya kuru ko fe woro ki asura madam Isa Tarawore ni bajale dugu kolo di abe hankle jigi nga dugu kolo tugu la de sorwa Fatima ingani wula sara kona ne sira jala ni wula
Siriki Jabate la Samko, Wolo Badenindi. Ni Samko Benso, ala negosi, ni Babi Sabaye, ala negosi, ni Babi Nani, Kurabura Musami Fania, Jenny Somani, la Kadimara Mumbama, Samuko Wolo Badenindi, Siriki Jabate la Samuko. Tumani Jabate la Siriki Nabagosi, Abanegosi ni Babi Duru, Chamanye. Kurabura Musoni Naidu, Maigala, Kurabura Musoni Baba, Chamale, Maigala, Abe Akili Jigi, Omo Maigala, Aladenso, Otirisi Baze, Nabamanya, Kunaka Africa Sokanae, Fatima Koparika, Lara Musobedena, Mia Lubella Jelewele. Ita done Kambarkada, Marisuko Demin and Datulenya Watamar Siraflede Sajo Jalode Tijanibade Sirafui mi Sogodoyani Kasidumbaliati Kajatu Jalode Siri Jarade Tamar Nebi Yedomi Odonya Soro Dawla Tenade Munya Tamar Dianye Nia Samosa Nia Santanga Tamar Yani Mukofola Munibano Mukokelundi What any flam so diani Nia Sirawele Abi Akili Jigi Aramata Sarola Bintubala Fuseni Babulola Bintuba Madame Kulubale Madame Mboro Abe Akili Jigi Mama Jabatela Akili Jigi Hawa Balaka Akili Jigi Nyuma Konatela Lubemarika Fatima Siraba Inusu Fatima Siraba Inusu Sirakolene Sirajale Fanina Sira Hawa Bada Siraba Inusu Lagare Nia Sirawele Iba falasa na ni Fuseni Ndenye Fana Wulen Sisende Mingara Basolo Masababu Nyuma Chamanye Banga Usta Jamfai Afrika usana mime zomi zongolo fana be fana wolode fana wole anje ni piche jamfa wo jamfa sirila solo ko feye jamfa bechie kote chie hora musomi nyana mata do filila hora musomi nyana nanya mina chogo hora musomi mbanjo ajorola miliare be mo ko chama mbolo bistrane ni mami strane joro be mina ilade Samba sige samba yaya Iye korote tilo Faida talulawa Bakumali kelalu Dauda talula Maria wona koro Koloni vilila lu dauda Ala wale negoda la Aiwa lelile Siti ya kadi Madame Sila I have for wash. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle de Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keita avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel.
la doro kibabi yangala Bamana, Mama Juru Karana ni Bene, Karabafene, Bula Uru Bula ni Fariado, Bula Wara Bula ni Faria, Bula Bula Dumandawala, Ala Tomayo in Barika, Abarika de Madame Ponzongo, Adonula, Anao Janoni Wula, Anao Taruni Wula, Anao Sinoni Wula. Jatigi bela jeni wula la baro ngami tamadoni migera masadola jafuri awade baliyo katabalika ja mabani kanuma bani la dia bado kunonda ne kasira febe ko bamanyare migura juru manamo fana Mumbala tige, Doni barika, Bibali barikada, Kalala barikada, Turemanju mi wele, Beretangana manemori, Sisangana manemori, Kumangana manemori, Falani manemori, Laba. I Baliwala. Yeah, Falabikasi. Panda falabikasi, yatime falabikasi, tigida falabikasi, panda nikasi kuliye, panda yani mananye sarwana. Niyala la wale, dokono muso tirenda mi barodela. Ade nyanganu kotoko songo, kane wuna barakanu kotoko songo, kabinu funa kanu kotoko songo, damima kuramando kurake kunde. Tanti sajo initama kama muwele kajati kitema ni musomanu bewele kana sekana ni monona alami basuro kande barika alami kisila sumu juguni na juguni nyadugu torama bamanyara bine biye fana ayabo jati kilunyana bine biye fana ya sini ala kale nye bamanyare fana aye fanga baluluma aye fanga baluwele baliwala baliwala baliyo sorwo baliwala abarigana fulala kotogo songo nabi baseri su barikana dogono muso teretanye fana patumanda binude bali ko barika nabi tama migara masajona yo Allah Apeni ala anga uli adugu te kuila dani uli adugu lukunye Bami de nangamani duga jabi Musokora de nangamani duga jabi Yagare de fadin toro Nabi bani ma kola jingolo Nabi baliwele katabali kanja mame balayla de lare kolo lare wala bakari balayla wala de marika malafana batiyani de baliwala abarika turemanyo abarika bamuri de bali kolo ti kolo baru balayla de nakamani duga jabi Madame Sembara
bari wala sembara la siri ba ko barika sembara la na ngama wula ko barika na bora no ma na jatigelo be mi na bi jatigelo wala kelengele yayi jara sangaranga ture muso ne sonna bolola ko to ko songo fana de bari wala ture manjo abarika solo bi ma sa chamana makari Madame Sako la shiriba wula Sako la nanga mani dua jabi Sako la nanga mani dua jabi Nabi baliru weli Bamana ngadela Kire budu kubadali ye Barani imba bali ye Bamana ngadela Alani saluto bisambe bibarikata buadinga fana ena mana ngalondo ni fo kalike kemale wo anyina tema kumala kumado mali amandi Solumani kirigendanya so wala so tigidana aki jabi nere uro deni mawala abalina Balia neba na fana ni simo katigilo barikada nakasira yela ngasoke ko bamanyare Nekasira yala ngasuke ko bamanyare nganya fanga kumadela nyamakala deni kolejale kadi macamanya anga uri ajugo hunde kulade kola wala re abarika ino kulade bari wala namuluge nabi madamuluge wele Maramuluge nabi maramuluge wele Natara janominge atete buku jano ndiara gelena Ngano ni mita janoninge Misuno ba masa dume ngaso Sansaba Misuno ba masa dume ngaso Maramine baliwala Kanga uli ajogo lukunye Kambonya kangarama Kanyiran somalula gelengele jaja Masalu be mangane Jira tiga jam ko nya jira tuku utura kelengalanye abarika na bola ko to songo abarika tiga kumala ko to songo abarika tiga wala ula ko to songo tabi ma ko mando kuraka kunde badi indagala ko na ende fisir wale Nakasira yala ngasoke ko bamanyare dunia kene fana kona yo jara sangaranga nungoni bala babara ni kaulajo ka dunia kuru iba fa woloso ka seri ko siratikade bijira wale ka saura kone bijira wale kona sangaranga bijira wale sangara da biya kone sangara mori ba kone tukada melade ngana baulanda ulula fa bala ni babala ni kono jugu kumatike ni jugu te kami bamana jagal mese ngajuru obe ni ngana jamangara bajara muso yenzo yala ngasoka dela lamine baliwala Trofe koloni kara kono ende bisir wale Ngado ni mene so yele ngaso kala bamanyare Bitu barikada Pana ini simo ba Kalau simo Kalunya simo
tangala simo ani la wale simo juju ba kabala simo ni jata be narana sengari magana jata bolo kari magana jata wala ne mana ni bari bari kada kala jula samoi maminaka kala jula samoi dubaka ke fatia ke to fe to ni gere kala ibolo bila juru bakala nana bamanjuru nani bamanjuru la kumanye namo ko barika fa ko yo jami jangoli fa ko yo ko le tindimba bula buru buru burani faria bula wara wara burani faria fa ko gumba fa ko daba ko barama ko baranda bamali asumana munya munya dono to ngana mangana manne ngana te kelenge sulumani kande ala mi sura si jani kana yalla sulumani kande ala kane ki jugu sabo e bada sulumani kande ala kane to baden jamana bada Sulomani kane ala ka bali maya doye ala kani bekisida ye bali wala ame kuyata de bali wala bakari kanne de bali wala kanne kar kasir dang lidala de taw sangare de alu sangare nekra kono ende bisir wala de ami muro juru ta domina bama nyare nabi fa koli bari kada odoni bi fana ta kala de dari dong mi barola ayah ba koloni makan do deniya e numu dong mi barola ayah ba koloni makan do deniya e funa dong mi barola ayah ba koloni makan do deniya e jon dong mi barola ayah ba koloni makan do deniya e ami kwata de kono ma kwa folo makare kanna de kono ma kwa folo ami kumara de kono ma kwa folo baliyo Nabi jatiku barikada Solomani kande jatiku barikada Bi jatiku wele Ni foli bora seguchiro ni bazano Balaza banani Baza keme enani Ani bazanani Ani bazani Kokuru nikele Dukule beta do sango Dunanya tandi surwo baliwala Tali bubaya ojaba Tabana kadula sangoe Nanu de bila Jadi yakali Numu yakali Numu deni bi fasi ala Ala doni mangiri Numu deni bi fasi ala Ala doni mangiri Sorwo Yalla Afala Banana soroma Wasoya Sangabi madara Najama Gobi mo bila koja akoli mani akoli mani akoli mani akoli mani koli bi mo bila koja mana koli mani koli koja mo bila koja mana koli mani baliya bali wala islamade Nous te souhaitons une belle carrière. Wari Chama, tournée Chama. Beaucoup de belles choses dans ta carrière. C'était là la rubrique Révélation avec les petits frères de Basolo Kanté. Il s'appelle Ousmane Kanté. J'espère que vous avez aimé sa prestation. Amena Niningali Damine. Basolo. Nianga sambe émission spéciale. Awo. Sana ngi nyininga ibora romina. Awo. Ambe fe ika foli ke ka, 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 ka,
Lala mbe ala fo ala mi y'an sigi ni kɛnɛ sanumanba in kan ka ala ni kira wale ɲuman dɔn ka barika da n fa ni n baw ye olu minnu kɛra an ka diɲɛnatigɛ sababu ye ni n y'olu fo k'olu barika da Lala n'i y'a mɛn ɲamakala dɔrɔn dɔ de bɛ kala k'i la ɲamakala kɔrɔba minnu sigilen bɛ yan n b'a daminɛ n baw la ba solo lamɛn dɛ ni min mɛnɛ na ala ka ni donnen don mɛ a sauver gardien ye e de ye k'i to balo la ne ma sira foyi ɲɛ Bamakɔ yan Mɔdɛkun Solomana dɔnnibagalu y'an tɔɔrɔ sɛdumu dɔnnibagani kami dugu dɔnnibagalu awɔ tiɲɛtigi ne sigilen fɛlɛ dɛ o kuma tɛ nkalon kuma ye Lare ne de bɛ se k'a fɔ Bamakɔ n ko nin ye kuma ye tiɲɛ ye ne ka sira mɔbili nɔfɛ a ye n ko dɔgɔkun kelen kɛra mɔbilitigi ye n ka sira n ko dugukolo tɛ n bolo kabi Lagare Ami Kulubali ye ba solo ko ne bɛ dugukolo di ɲɔgɔnnaw ma Bamakɔ yan a sababu ye nin de ye ni ye barika bila mansalu ye ne walimalu nana ne n'ala siraba dala siraba ne n'ala siraba ami siraba bintuba malimalu nana jatigi nu nana alubarika dumudu jatigi nu jadolu mana wula bɛ wuli a mana sigi a b'a sigi alubarika ni a bɛ jeli muso ba jatigi ba de bi ko dɛ sakomusow den bi yan bi a kelen ma na dɛ Masakuru ni masakana kaka bisimila bamananmuso min bɛ s'a ɲɔgɔnnaw la Bamakɔ a ka barika sabu la maramu ye ala ni Solomana sababu bamananmuso min n'a dala kuma y'a faden ye hali ni ne ye n to n ka so ka maa ci a ma i mago bɛ dilan Ami Kulubali Madame Kuyate Masakuru ni masakana cɛ min y'a ta sungani farila la sɛgɛ wo ba bi kungo b'o bandama ɲɔtɔ mangala ni kalamelo contulu la funatulu la garakɛtulu la olu ye si kelen bɛɛ ye a n'a balimaw de nana dɛ Umaru Kulubali sigilen filɛ bamanankɛ min b'i to kungo kɔnɔ ka ba solo wele ko taa n ye wari ci n balimamuso ma sukaro san i k'a kɛ mɔni na ka sunkalo kɛ o bamanankɛ de sigilen filɛ nin ye n'i ye ba ye ka ba min dɔ de sɛmɛ yɔrɔ ka ɲi Ami dɛ Kuyate de to man kan tɛ numumuso min kɛra kodabɔ Lagare fɛn ɲɛna ka kɛ fɛn kɔ ko kuma ni ɲɛkuma tɛ numumuso min bolo to man kan tɛ bamananmuso min bɛ se ko la ne kan b'o de ma ne kan tɛ bamananmuso bɛɛ ma dɛ caman de b'a daminɛ Bamakɔ i tɛ se k'a laban dɛ masa mɔden masa baro n'i ka di masa min ye n'i ye masa jugu baro i bɛ jɔ ɲaci k'a ye dɛ a barika b'a solo ye kanu na i ka barika ne ye jigi la k'a barika ne ye danaya la ne ka sira don o don i ye n dɛmɛ kasi la n yɛlɛla don o don i ye n dɛmɛ yɛlɛ la ne bɛ barika la Tayini Kulubali de a balimalu nana a y'a kanu k'a kana nin kɛnɛ kan Lagare ma sɔn ma Abilayi Jabate ka invité ya la Afrika so la a ka barika 1 million na Lagare ka di ko ne ko Lagare ma ma kɛ promesse la dɛ o kɛra Sarwa Jime namu Waya Madamu Fama ay bala ba man cacuguni ne ka sira fɛn fɛn nɔfɛ jali ni jatigi yala a y'a bɛ kɛ Madamu ba ye bamaɲare a bɛ miliyɔn d'i ma don min miliyɔn ma d'i ma n kɔ gorobina kɛnɛ tɛmɛnen a y'i sɔn 50.000 ka ba solo sɔn ba ta a kɛra nin kɛnɛ in kan Kema ni delima ni kema suma Madamu Fama ali ni tɛ baro ni na mi barika da dɛ Lagare an tɛ taa ni baro ye dɔɔni dɔɔni wa i k'a to ne ka sira yira i la wulada in na Musa Mayiga den sira b'a ɲɔgɔnnaw ni ka mali dɛ Ana Mayiga belebeleba Aramata den minan datugulen a ye Danimariki minan ta don min o y'a sɔrɔ hɔrɔnmusow ja man farin Danimariki ɲɛ sira ye wari ɲini a ye wari sɔrɔ a ye nafolo ɲini a ye nafolo sɔrɔ a seginna ka na a ko n'ale taara tunga fɛ k'ale ba bɛ kɛ cogo di ale kɔ Kunteni man b'o baara ka farin dɛ marifakuruni man ka ban fini chini sokoba Mɔdɛkun Solomana Lagare tɛ dɔnnibagaw ye ko ne ko Lagare n tɛ fitiri wale ye ne wolo ni bi cɛ n bɔra jeli muso minnu na olu ma kɛ dɔnnibagaw ye o musa o de Lagare i bɛ wale dɔ min na ka baasi siri
du chaman chamane Bamako amake buntani ngome kode lagaro bazuma bansirila ali bimbi wele tugum nebi sirade ma min sona sirayama madame Funake mbi sirade ma min gara sababu nyuma chamanye madame Funake mbi sirade ma kabineni sira min kera dawada kuntugulendo dabe yele nanye ana siraba flede Badinya kadi dobolo doti ni mina bali mayala dia ibe todo tadi alenya dolu be nyowele la komisaria sirama abe akile jigi nana sirama la togora sirami be ina mina la badinya la dala sira de musoni kelem pa barika umusa go be wari minyini abanyini na sira e ki kana toro dala sira nana la sira barika nye lagare butani mambonga butani nga farde bora muso sirana bora muso joro la nyafu ye nguka na sira nguka na joro ngom ko do ngojinete balaira barika ayakumbe wokumbenge kumbembe nyana bolo aya janjo wo janjo ke janjo be nyana bolo de nebe bajuru da musokuma bawdela mbada chia kuma babawla munu mbesekola wora jala siri do mi yemwele katani saramba kuyate fami ngera do anakera ala nyana de kere budu be yala ika barade mafa kadile nabini la meya cha awani gafure de musoni galembe filisira de gafure nula gafure labine doba yisira la ngana muso ini wula ninya wayo sira bane sira bani wula ayamaro basolo kande ni alayi kajani muso baye moyo ko solo mala ni alayi kajani muso nintigi fanga jatigi nintigi luga di belade nini duruda madam famana gorobina kene tamele ayna so wabi worola da guru nyakele katane so 1 million afrika sola akara mogolu nyana akara ala nyana abi ko yadale numka ne mogolu komalale numunge sira kole ne sira jalini wula imana mike ana mata sagone la mode fie ni mamike ne yento fie afawash kuna mora sana ne magadu alo ne wula kuna mora sana ne magadu alo ne wula nana sura ba masula ka kayla sura fala de lare ne bajuru frustri nya frustri chakuma bawde made nya bajuru frustri nya frustri musokuma bawde ma ani musomunu ye denyuma wolola wi ita maka salimu den sora la sisa biribiri konjo nationale awari gafure nationale gafubolo wuyo sira winila sira kolene sira jelen sira mi ma fade todu na ma do malendo awa sira ba de musoni kelembe ibabe wari binyini amanyini na sira ye sira mi ma to dubai kaneni ngankolu ni ndanya kolu ni kudo kamena sama mana mama kona yere ka vie markie awasira sira kotila kila ke hora musulula mama nyare fade nyama disugo etagara fosira do siga sira falan bala do siga sira ba akerani sira ba awasira wolela abarika jeli so warila mana mumbai lare iba fasraye kaka barka ni mama e lagare tawe ba solo tade okuma tanga lokuma e mulu ko solo mala segu de sora bajuru be ka fo bajuru tigi de nyana de damba e bulai sakili ba e bulai kili ya musa no ya musa wanya musa magane madina ta musa magale imalo sora ya sunna la sora be galaba ay wa bulalo Jaja
jojo masora e sona bari sora me karaba Samoy mbimani ala de ibolo da doni aye jigi foli law ba don domina nya soro ami kuyate de no muke de no fe ay na don si do la sora ka so jeni so na folo la fon fara ni be to so na de ba fo ba solo ka ni ne ka de ba mako kirin wo be no fe kula muso mi no fa flede akade ko be ka domina ka ci abila mara mo baba na taranya ka ke ni baba chaman nye matoro Segu de ma fo bula muso balolentede bafuye ma fo bula muso balolentede finisira de barika woro ke sura balole menye musa bugu nena sura balole mbe au be mbo bula muso jela mali nena yiri na jeni bi jen kasira fe wo fe no fe ya bedia Jaminyata sungani mfaridala babi sama avula puba jawi malobolo abadi lagare makadi basolo kante mako television songo lare dongili da defendi mo ma kuma te fendi mo ma mami kadi mo yo de bi ka kame e ma nene originally mo yo doro ne bi to ka content parce que ne ba fendi mo ba bede segude nuna masuma kadi ndaga public client gi de nana ala ila wo be mangaza stress de sira le barika ne ka million tigi de nene ne ka sira su fe sani nga dugu jani ne be briki di ne ma ko kuma mandi de o kuma ye chinye ay so mobili kile la domina ma fo mana bumba ko kane go sinni baba chama ye sababu ya atara de nguni ka domi ayen son wabi nani de nguni temena dogo kungele ayen saka faka kane ni lagare invité 30 minutes enveloppe dira umma o kuma ye chinye ache kan so enveloppe la ka saka faka basoro kadere ni marabu ayo fana kera mali lagare iba fa segu de sorai ko do be se ka mo son kene ka ko na plena kita tigi ka so ni morai Dauda dem bele bay avion ta bora Paris de umunja lobe mi lare nimbore sira kona den dangoro bay avion ta abora Paris nana de umunja lobe mi ni farasi kan wala ibana chabila umura baba abi akile jigi taisa ula tamma umusa hode aramata sahode jeli kuchigi wala mina mamare baba nakasira bafulu ko nala tamata maka bafulu sanya 3 million ala mamme bafulu nana ka farasi ko kana bafulu ye mali chugudi lare namusolo bafulu ya soro tamba hakili de be ela bafulu ya soro tamba bife bafulu ya soro sababu nyuma chama be tamba bolo buba be femi nyina ba nyina awne ya akoma tagala bafulu nana domina lagare kasira ako mariamu lagare funi suseri mandomina suno yene kalagare nenye ni kasira femi ko farasi kane malole to machi maite toro nala tamba lagare namuso nebe demuso sebela ma yoro dombe demuso dusukutigi yoro dombe wono yemako gila nyamako de bunya ta kulama numu muso be barola bismillah barole nameku sira be manu nana alu bismillah barola nana nakabo Paris namuso wala hora muso to be bolika dogo la kuma mina Dauda de ne ba nyoko aka jelu wele ki kata nina na umunga taxi passe batanye namuso aya sabara di ne ma sabara to kote de kabi ba solo wolo la de be marki de do al ne jole flani minyen se na sa france ka ba don mina tan changer sambe bono sabara yi namuso iba fa kona muso ka sengenye ko pari mandi bela munu mana ta nolu nana olu ba fa ko france mandi france kadi de ni be ma nyumangi fala ni tarada de be tugu idalai umunjalo ni wula mina bi mama ko ngafowa ne kulo tawla de wa ngada bla ngafowa originally mogolu ne kafowa ne lamene jamalu kafowa ne kanu magalu ngafowa mudu ko solo mana ametile mina kelete de bolo de abe bawde bolo dulu baye somay dulu baye fana be dulu baye kala ba ci ba fana wala maso nyale ndedu munu baso na furuma ka furuma to ka ta kotontala ndedu aya bono fila koro tale butawla le butawla na maso e ba solo kungolo ma ye ba ma ko bazi be korowa o kuma tangalo e awani kongo maka no kono ko ba soro ni bazi ngoro itene yeye ba solo teta bazi be koro me no koro ma domba ma ko de jonya ne ma jatigi nyuma
Koni bade. Farasi sira la ngana muso ndula. Lagare balolembe Dakar balolembe ni ka jigiya ide. Ayumu. Ibe wari min ne ma na ti tanu no de. I wulo bade ko kami nyogo nye du awde nyala. Muri bo balolembe pari. Ibe jo ora mi na ibalema wo kele no ala nyena. Ni e tie soro. Ni ibalema ma ji ala fude do. Na e fini ndi ma ni ado doro jeli ka wi nyininga. Mogo nana ya abena na kanule. Lagare. Bari ko mi me bara gele ya ayala janyo mbulu donni. No mo ya minanta. Na jigina Dubai abi to Dubai abi samara marku photo chi ba soloma ko ne be min fe kongo iralela. Na musulmana. Lagare. Ne mo ya minanta. Ni delika ya minanta. Na tara Franci. Abe sabara marku photo chi ba soloma min kadine ko ne ka ira alela. Sira kona de. Basolo bi nyininga wulada ina Franci bio be chogodi mini nyininga wulada ina Franci Europeo be chogodi dilika mini nyininga wulada ina itanya yira demisenu na wa munu bane no wolo ba baraka nyinini ma itanya yira ulula umu dilika iye Franci minanta kata soro nyogona ubende ibita do mina nyogona ude welela ko kata umu jalo kumbe ido na kalo sabachia no lubolo de atlela ka kila ko nyogona ka nyana bo uma saka nyana bo wele blala ede ma ya nyana bo de sira kona de ne ye dongo do na keranga donye sakunu satiki de fle ni ye sakunu sada la ba sa ba kemeni ko hora muso chama me na folo nyini isakoti ka na folo la chama me wari nyini iti seki ka wardu nene flamuso wele pari abe akili jigi baba so dena saliso ninye flamuso wele pari abe na akili jigi dilimu ngaje turala saliso umu abiseka koroni ye shide latini dambe chede flamuso utikelenye alu tengare fo umu ni dilikaye sarwarili dilini wala wala laila wala ni bekeri fade nyedunya bedia dilika kemani deli mangana ni kemasuma abarika ero la mara mumbai kona muso de aka baraka ba bisabala sisaka dinu mukema ko dakurunya kile abora muso do wala tabolo dibolo kadinya makala ne no wanillahi wala muso mangane umu taele horo muso yo ka do pari ni nana ba mako be kontan ni tara pari be kontan emi bade uni sinju sigilenyi kani mbeda ika kana ko ba solo kadiye e fly ne numunde alaka jodu ganje me baraka bila ameli kafiriye Kungolo na beka maramu ba kujinya kono ala de ko da wala gare ko fente toro net segente wari bo fana ani hawani ngafure ani fanta aya bareka maramu ba e me Afrika so ke ba mako ala de ko da wala gare ko fe ko ta nyanga te ngulu ta furaside kabarika bila ada jabate yo kuina jula nyanzeni nyanga te ala de ko da wala gare makie sarwaji be wayo jibe jimani bitu kulubali masa kuluni masakanda sanani ala ibonzo chukura mamuruni jabanane ibali malube minata domina kaba faransi nede tara sesebela nyasumusigi sumukera ninjeli sonna folo ninjeli so wari chama chamaje kakeni bonyaye kakeni karamani wuni chama bae wali ayasirabila nayere la gafu awa na ben kungolo gila aben nege kone kana tora awani ngafure amelila kala nene vela ameli ko afir lagare nanye flamu so wele ba makoni pari abarika warila hawa jabate muso de mbalole me ambulo chiko jalo na musulo ay muso jumen furu sarankaba musabugu beldam ni basolo kashira lagare ne yita itara nyaga ke musabugu munu yene ka nyaga bismillah ni ba kemeni ko yo lu de sigilen flede meta nyaga ke domina madugo musabugu la de flade ni deli so wari e ka ke ni bonya ni karamaye basolo na mbali balu bole metu lagare ani to mangande mo ko dabe mo ko kanu anyena ni ko blenya soro itati ka ke Fatmata den fe madame Mansour anya de woni ka musabugu ay basolo kele so wabi nani sara isababu do de nyafa ngonkora musobe musabugu ala e musabugu dugule siradia me kanake masaka e musabugu musobunu kungolo bu kandala anolo wili la ko basolo ko nangata ala ne groupe beldam sababu naka ba kemetigi de awye awne wula
Bandi mɔden ni wula wulantanba mɔden ni wula a ye taara sisan ka taa denkɛ wolo Amérique k'i to Amérique ka téléphone ci Basolo ma n'a bɛ ne sɔn a bɛ ɲininka de mun ka di n ye n ye Afrique kɛ Bamakɔ ye duloki don n na Ala ni fila den sababu Sarankaba n'aw bɛ baro la yan n bɛ barika da aw ye barika da tɛmɛsi ni kɔngɔ cɛ alu barika mɛlugu solomana alu barika dongo do ɲɔna ni dongo do kɔnɔkura fanga barika bila lala ture ngana mane mori jande ngana mane mori wurete ngana mane mori ale de man ciya bila Basolo ni maramu bama kangana goro bena kane ka filana ye la ya la barika lala ture barika mogo kanu baga ma sondo ilade ikadi mogo mo yobila dia dongodo idu kadi mogo minye abe feke jeli an kuma me dongodo imadi mogo mo yobila ciya iko lagare ni ye lala fo lala ni foli ka kan dɛ maninkaw ko fitiri wala ye wulu mara ko bɛnba kɛrɛtɛ ye wulu bila ko wulunin t'a nin dɔn wulu t'a jugu dɔn ko sani k'a kɛ mɔgɔ ye min t'a dɔn ye k'i ka wulunin ye k'a ka ku lagosi ye a fɔ lala ye k'a ka barika ko siɲɛ kelen ma wasa kɛ ko fila wasara an ɲɛ tɛ jama la wa an ɲɛ tɛ jama la an ɲɛ tɛ jama la wa jama o jama bɛ nin kɛnɛ nin kɔnɔ nin bɛɛ ye hɔrɔnmuso VIP ye ne la juru fɔ la jalila ti juru fɔ la ko ne la dunu fɔ la jaliba dunu fɔ la Mariamu ko sɔnna ale célébrer Eva ay wuli Eva amara no bi bedi saboshiri amara no kale afe be ko bi ko sobe Eva abe chogodi ni nya damine bali damine de amba la bo nyexela seli de bana san aw bien ay tegera ala fogo wash Voilà, c'était la première prestation de Basolo, Kanté et Mariamba. À présent, nous remercions nos différents partenaires et nous commençons toujours par le CICB, le Centre international des conférences de Bamako, pour cette magnifique salle. TM2 et le RTM, nous remercions toute l'équipe. Ibrahim Batili, il est au grand marché de Bamako, vendeur de basins. C'est lui qui m'a offert ces beaux basins. Son numéro, c'est le 76 54 26 26. Et Mandi Couture, chez Madame Sidibé Tamarba, à ACI 2000. Et c'est elle qui a fait la couture. Son numéro, c'est le 66 76 91 67. Et nous remercions aussi la star Amélie Coiffure à Misira, ici présente, et Awa Sanogo. Son numéro de téléphone 76 47 70 22. Mimi Flora à Kenzambougou pour la décoration 76 26 85 65. Et pour terminer, nous remercions Kagoro Traoré dit Yarare. Son numéro c'est le 66 98 63 98. Allez de Salé Woussou. Woussoulandi ou Babolo, Woussoulан Yere, Grégere ou Babolo, Flekene Mabeka Ferry si vous êtes intéressés. Nous allons partir avec la première rubrique de cette émission, rubrique révélation. Bi Anga révélation Basolo de a choisi à Toro Ousmane Kanté. Sans plus tarder, nous l'invitons sur notre plateau. Mimena Bossissa Mbena Kalifa Dombade Ninsinji Bella Fonfen Toko Nyamakala Nene Dogonin de Boto e Fakelen Bakele. Oh, balo beke choko minisa ya bekete nebita katon de boulot. Donc, comme ne boulot beko wereula, m'a fait, ka kalfa don jeli nyogon bela, demsendo beki hakli toala, ale de bina bossisa. Awo. Rubrique révélation et moro ma delika bo télé la du tout.
Bonsoir tout le monde. Yena kulala numuna falani madraga. Sama kulula samake nabi wele. Nabi numu wele kande. Fakuli kumani fakuli daba. Yena kulala numukela kande. Ame kuyate de numuke wele kadi mulode. Bakari kande de numuke wala. Abarika jigila la duni mangiri Allah dami ma koromando jaga kurake kunde. Merci beaucoup. Merci.
bala ngani ame nyama kalanjini fana jali bonna ni mu bonna do di bisala do be wulila na bara masajo na fana ami gwede wulala koronina yalla ami kumare wulala de marika mala bino funa kumare de balibe kuma abarika na wulala ko songo mi bali wale nabi jawale mbufu anw tɛ ka foyi fɔ ninnu ka kɔrɔlenw kɔ mɔgɔ min ka kɔrɔ n'i ye o b'a dɔn n'i ye hali n'i bɛ se n'a ye a b'a dɔn n'i ye aramata bi yan sira ni hakili bi yan sira ni jigi bi yan sira ni dilanni bi yan sira ni muɲu ni sabali bi yan tanti umu bi yan min ye dayɛlɛ ne ye jabatela ka n don ja kan kuma diya n bɛ n sigi so dɔrɔn ka telefɔni ci n ko kunbati n mako b'i la bi n ka studio kɛra n b'a fɛ i kana dɔnkili da hali fo fana se t'o la awɔ parce que ne y'ale wele dɔrɔn ordre bɛ bɔ umu de bolo attention ne ala y'a di Fofana ma di non mais Fofana ne fɛnɛ ka di Fofana ye o Fofana fɛnɛ b'a dɔn ni avec sa permission n'i bɛ muso fɛ i bɛ k'a balimaw fɛ wajibi o ye tiɲɛ non vraiment Fofana yɛrɛ o ye tiɲɛ dan fosi t'a la an b'a la deli ala k'u kan bɛn an bɛ don studio la fo 4 heures du matin n'a diyara Fatimu ye a diyara Fofana ye ni umu y'i imposer dɔrɔn a tɛ kɛ o ye tiɲɛ ni fitiriwale wele jahanama kɔnɔ n'a m'i laminɛ dɔrɔn a maloyara ala kana n kɛ fitiriwale ala k'an kisi i ma n'a ye n'o bɔra yen n ye kuma kelen de fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ segin a kan wallahi Burama Sumano ye ŋara ye Lala mais ni bɛɛ bɛ kɛ n ko Burama Sumano sigilen ala tɛ furase quoi Lala i t'a fɔ ko n y'o fɔ mun na parce que Burama Sumano fɛn dɔ b'a la ne bɛ fama a ɲɔgɔnna de ma mɔgɔ bɛ se ka denmisɛnnin maa 100 fara ɲɔgɔn kan k'i b'u dilan bagan 100 bɛ gɛn ni bere kelen ye nka adamaden bɛɛ n'a gɛn bere de don jama mara ma nɔgɔn dɛ a ka di don dɔ la a man di don dɔ la n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye hakili de b'a tɔ dafa ale ko dɔnniya min b'a la a ka bɔ ale kelen ma n b'a partager ni denmisɛnninw cɛ sini ma sinikɛnɛ ma ni n ti yɔrɔ min na jeliya kana kasi a kana maloya o y'an ka kunnawolo ye n tɛ se ka na n sigi yan Jamusa mɔden ko n bɛ kɛ ɲɛngo ye ko n bɛ dɛsɛ k'o fɔ ayi ala m'o numu kɛ n ye ni min bɛ se min na dɔrɔn o bɛ so de la an b'i fo fitiriwale ma fɛn kɛ a ko de ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ne bɔlen Segu kana Bamakɔ yan ne taara du fɔlɔ min kɔnɔ jeli du la o ye Jamusa Sumana ale jeli fɔlɔ min fana y'a sen ta ka taa ne ka ɲuman segin ma o ye Bakari Sumano de ye a yɛlɛ o yɛlɛ kuluba a yɛrɛ de bɛ taa ne nɔfɛ ka yɛlɛ ni ye o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n dɔn Bamakɔ ala ka lahara sɔn sumaya ye jeliya ala ka jidi ala ka dɛmɛbagaw dɛmɛ ala ka sitanɛ kole an ka kɛ jali ye an ka kɛ jali ye an ka kɛ jali ye an kana sɔn fɛn wɛrɛ ma an ka kɛ jali ye Solo yi Kante Bamangana Kuyate musow de ala k'i dɛmɛ ala k'i yɛrɛ sago d'i ma i y'an bonya ala ka bonyabaga d'i ma ne bɔra kuma la ala k'aw sara Lala ni y'o foli kɛ n bɛ sanbɛ kɛ awɔ mais sani n ka sanbɛ kɛ ko jama ka sabali dɔɔni n bɛ Ami Kulubali fo ne yɛrɛ ba muso dɔ bɛ kɔnɔ ta kalo 9 i bɛ den wolo mais min bɛ den na mɔ de ta ye den ye n bɛ n ba fo
ka cɛ fo Dirisa Kuyate lala ne ka pivot ye n ka quartier ni n balimaw de n'i ye ne wele kɔɲɔ na dɔrɔn i ye ne balimaw wele n'i ye n wele denwuli la i ye n balimaw wele ne bɛ show o show kɛ Bamakɔ lala ni ne ma mɔgɔ ye ne bɛ n balimaw ye o ka di ne ye kojugu sira ma ŋɛnɛ silamɛw ka dugawu kɛ Ala ka ni kɛnɛya d'a ma amina rabi kunba ni hɛnda sigilen bi yan an bɛ fasa dara sa ye ko bɛɛ lamaga n bɛ dugawu kɛ sankura Ala ka hɛrɛ d'a ma amina cɛ tɛ minnu bolo Ala ka cɛ nɔgɔya olu ye amina muso tɛ minnu bolo Ala ka muso nɔgɔya olu ye amina rabi den tɛ minnu bolo Ala ka den d'u ma amina minnu ta ye baarako ye Ala ka baarako nɔgɔya amina minnu ta ye nafoloko ye Ala ka nafoloko nɔgɔya amina Ala kana nkalon da an na nkalon min ni tiɲɛ bɔlen amina lala Ala kana mɔgɔ jugu k'i seere ye amina Ala k'an laban ɲa Ala k'an sutura n'Ala ye maa laban ɲa k'i sutura ka ban fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ o ye tiɲɛ ni n sera maa min ma o ka yafa n ma awɔ mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ sera Basolo ma n yafara bɛɛ ma abana o ye n ka selimafo ye ne bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo farafinna ni farajɛla ka sama-sama fɔli di n balima ni n sinji bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ kɔfɛ Ala k'an ka sanw caya san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ ka sali Ala ka ɲinɛ an ka taabaw la donc Bamakɔ jatigiw u ka yafa u ka ɲamakalaw ma anw ka ko tɛ ban o foli de tun bɛ ne bolo k'a kɛ o diyara an ye donc an bɛna aw ta u ka dɔnkili filanan na awɔ a bɛ fɛ ka dɔnkili jumɛn d'an ye an bɛna min da sisan o ye sanbasike ye Samba Sike awɔ d'accord parce que n'anw bɛ dɔnkili da ne bɛ n dɔgɔnin de ɲininka min ka d'ale n'ale b'a yɛrɛ ye o kɔnɔ dɔrɔn ale k'o ta n'ale ye timimanw fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ duman fɔ awɔ aw ma bi ta ye dumanko ye lagare sanga bɛ tiɲɛ mɔgɔ ma Ala ka kunnandiya sɛbɛn tiɲɛ man di dɛ jɔnni bɛ baga ɲɔgɔn ma gansan wulala baro sira sambayaya karafandi wo wulala baro sigira sambayaya akonte na nyaga sigi jalole ko netina suare nyaga sigi oronyuma kasarade waribe oronyuma kasarake sanuye awea oronyuma kasarake aya woni akamune kename dinama ngadambe fay lagare sama bɛ tiɲɛ mɔgɔ ye Ala ka kunnandiya sɛbɛn o tɛ tiɲɛ dɛ koloni filila lumbara talulawa abe na mena de donc so de be ambiada makomale kala no ko faida talula ye koroten tigilu dawla talula maria mona koro koloni filila dawla lentalo alla wala ne ko dara dama bete Jujuanamo samunama chumuningala Jujuanama lamani uyuna kewu jalolu kewya chakumu jakuyati ugonya chukumu nugumanti jalo mu fannanti nido mamika jaluye jalo to fiede Samba Sike da la ya bolo da doni nangara babaro ti dia fo suka korobaya ni wula sera ni erma doro nangara babaro be dia ne wele bla dene mode kumbati madonna la ondo na sijo la nyeni yoro fo chokoro de kumba ye de kumba kole de kumba jele aida nyeni yoro fo mama polini mode nye Fatou sera balole menye
Aïda Kumbati Balolembenye, ou Baloleme Fatimou Diabaté, an ka sira fɛn o fɛn nɔfɛ o b'a d'a ma. Seli o seli ba mugan bɛ enveloppe kɔnɔ a bɛ ne ni Fatimou ɲɛ jigiya la dɛ. Ayiwa Fawali wo tumuntigi silamagani Fawali kamatega wali solo masayata yeah jali beni barafa basalina jali ala sulgena ko Lagare Jabi sirata ni sam kamalenya ya janjo diara la de Fatou Siraba Aja mamusiri dew Chogoro dew Aida ni Fatou an kasira dongo do yandeme kasila an yelela dongo do yandeme yelela ba solo ma foi ken fa solo man deme mina Jara kumbata suna ni Farida la janjo diara la jarala ayisiki ka balimaya tila ka sindiya tila kunbɛnw magoya dɛ ni ye sanbasige fɔ bi n b'a di hɔrɔnmusow ka foronto ma bunteni mambu a ka farin dɛ madame commissaire hali n'a tɛ baro la n bɛ barika da ye parce que a ye n badenmuso ci n ma Hɔrɔnmuso dɔ bɛ sɔn jeli so miliyɔn na basi kɔrɔ dongo don wanya ni dongo don kɔɲɔkura fanga barika bila a tago i b'a desira bisim dɛrɛ tirisi mɛ barika bila ala kiɲɛ dɛ basana ɲaganu mawuniya miliyɔn tigiya basale a b'a di lagare mamu tɛ ni tigiya la lagare namusolo ne wele bila hɔrɔnmusow ka bi ka di sini ka di ma dɛ bayi ni ma denmisɛnninw faga mɛ a kɛlen bɛ ka ɲɔgɔnnaw tɔɔrɔ dɛ n'a donna hɔrɔnmuso tɔw bɛ ŋunan dɛ n y'a sɔrɔ ala ni n yɛrɛ baden sababu kukuba o bantanba ɲaniɲani sama gɛra ko de o lagare ni maa b'i balima fɛ dɔrɔn i bɛ sababu ɲuman yira a la maa tun sigilen filɛ ale de ye n ta ka taa ni ɲɛ madame commissaire ka so n'a bɛ n gosi a bɛ n gosi ni birikiw ye dɛ Dingolo tawala kono lagare munu mana kabaro la alo numula wayo lagare kadi lagare dumamba mena kuma kana fo ya bama ko kalu folina lu doze ni dona duba kono bama ko duba lu kono mama nyare chogora bandinga de lagare musogora bandinga de lagare ni tunaya ya ko juba kede ala kode wala mentula la manna mena ke domina amerika joli somari la mariam boy ale de ye ta ka taa ni ɲɛ madame commissaire ka so n taara n ko bayi ni ne bɛna ɲaga la ko gorobinɛ kɛnɛ a ko ba sɔrɔ hali ne ma yan sɔrɔ n bɛ mantu ci ma ne sonna la lagarilu jansala ne sonna lagare ye baden ɲuman ye dɛ chauffeur lagaraw chauffeur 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 lagare n y'a fɔ wolomusow ye n ko den caman wolo tɛ dalilu ye dɛ ayi yani maa min ka ala deli caman ba la ala deli n'a tɛ duba min kɔnɔ duba lankolonba lagare tɛ quartier min kɔnɔ quartier bafuyelenba ala tɛ sigida min na sigida lankolo ani n'i bɛ fɛ ka muso furu i jija i ka lagare ni nu furu sa ne ka mɛ bayi ni min ma n'i b'a ta na ɲɔgɔnnaw cɛ la i b'a fɔ ko min ye so jɔ ka fa n'a ba bila a kɔnɔ o bayi ni de wele la dɛ i tɛna ne ka hɔrɔnmuso san tan kuma kelen wele ye su bɛ yɛlɛma minnu tɛ yɛlɛma tile bɛ yɛlɛma minnu tɛ yɛlɛma n'u dala kuma y'u faden ye a y'a fɔ baba yi ka ami camu ye ko ba solo ko k'a ni wula camu de ma camu garanti i b'a dɔn fɛn min ka di sɔnni yɛrɛ la ni sɔnni bɛɛ ye wa maintenant de n'a bɛ ba solo sɔn a b'a fɔ de solo fɛn bɛ ne bolo fɛn tɛ ne bolo n y'a ɲini ala fɛ ala ka n sɔn dogo don k'i sɔn ba solo hali ni fɛn tɛ n bolo i kana n bila dɛ sɔrɔyi o bɛ ne
hakili jigi bele bele bado fana na chuguni Fatuma da gundo madam Mariko Mese Mariko la sheri horo muso mi meningan kuludo ka Kenya halene makuma madam Fama Fatima Zogoro ko be juru be sabali la sa ko na wala tanti la gare manyaninza lagare ibado minye mali bla benyewa sinanguya be an baraya klonge be an baraya sinanguya be an bara klonge be an bara lagare niya fogo bazen dora mali de premier aywa amita mun cɛ de bi sigi ordinateur kunna dessin bɛ bassin na ale de b'a bɔ yan ka taa feere tubabu ma Allemagne u b'a bɔ ka na anw bɛ Paris Baba Jalo ni bɛ fɛ wolo ka di i la la duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m². Composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Aounoula ne ma mede aounoula Auzubillahi mina setani razimi Bismillahi arrahmani arrahimi Alhamdulillahi arabil alamina Ambe ala fo ka barikada ala mi sona ka bi ira neni aula ka soli ke kira kan kisi ne mabama au sambe fatigi yala ani batigi yala cetigi yala ani musotigi yala alaka anga jamana basigi alaka here nati jamana in kono alaka an kafulento alaka na an kafoka di diema alaka an labanya alaka an kisi banajugu toroma mi hamina ko e wari alaka nogoya mi hamina ko e dengo e alaka nogoya alaka hina nga banabato bela jenina alaka hina nga tagabaga la yan konkiti mina alako nogoya nu beta jemima alako nogoya alaka benya ka anta don kono gorobne kene sigira kene dawlama ni gorobne kene sigi ni gorobne u bora dro e gorobne kene nyali gorobne ay tegere ni fawe. Alors, chers téléspectateurs, bonsoir à vous. Merci d'être aussi nombreux à prendre TM2 en marche. Merci de votre constante fidélité à l'émission Gorobine Kene. Notre souci dans cette émission, c'est de satisfaire d'abord les belles femmes maliennes, après les enfants et après nos maris. Ame Mali jeli bela jeni fo kala jula jabate na ka jama ambu fo jeli demiseni be kene kan ya nga jeli bado kada kana akilu be nyongo fe burama sumanu na ka jama o ka bisimila
ka jeliw fo an b'an ka ɲamakala bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ aw ye k'aw jɔyɔrɔ ka bon maliko la n'a y'aw sen bɔ a la jamana a basigili bɛ gɛlɛya a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka seko ni dɔnkotigiw ne nisɔndiyalen don kojugu ka da kan an ye nin gorobinɛkɛnɛ sigi ni nin artisi fila ye ala m'a bɔli latigɛ tele la an seginna k'u wele telefɔni na ko lala ni samaseku hali n'aw ko sini an bɛna gorobinɛkɛnɛ sigi a ye tɛgɛrɛ fɔ basolo ni mariam ba ye alors sans plus tarder nous invitons sur ces plateaux les jeunes dynamiques, les jeunes talentueux, l'arrangère, Basolo Kanté, Ani Mariam Ba la coquette, Ambouwele. Ni mami man numu maraita numu valeur donné Sorobali b'a fɔ de ko numu ŋɛɲɛ ka bon maa min ma numu kamalen mara e tɛ se ka numu valeur dɔn dɛ a ye sama fɔ ko ne kulela numudenw na numuya tɛ yɛlɛnkolo ɲɛ dɛ ne kalela ala la bi bɛ diya n kalela kira la bi bɛ diya a lawulila fɛn o fɛn kama ko gorobona kɛnɛ a bɛ k'a ye bi ni ala ni kira sɔnna parce que anw baw bi yan an faw bi yan an tɛ siran tuguni denw fa yo ŋo jiri bana kɔngɔ numudenu fa yo ŋo jiri bana kɔngɔ Basolo inula. Mba nula. Ko bɛ di. Alhamdulillah n contannen don ko ka ɲi kojugu. Ayiwa ni an ye gorobinɛkɛnɛ kan san'an ka taa ni vie duman ye i b'an ka fɔlikɛlaw présenter jama la ka da kan n'i y'a mɛn dɔnkili duman cɛŋanaw de bɛ ka fɔli kɛ kɔfɛ. Lala, comme d'habitude san bɛ tigɛ ka kɔ to n gomin de ye ne ne dɔgɔninw bɛ n kɛrɛfɛ dɔrɔn ne bɛ content n bɛ sira di Lagare ma ka fɔlikɛlaw présenter. n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ni wula fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ o kana se o tɔtɔ ma donc ne ka solisi Laji Jabate ale de bɛ gitari la Mamutu Jabate ale bɛ ngɔni na Seiba ale bɛ gitari bazi la Seiba Jabate Baisa Tarawele ale bɛ jemebara la Jeliba Kuyate ale bɛ superposer la
Bula Sissoko, ale fana be Tamana. Ani Jamu, Garangeke Fama. Ok. Seiba fana be Kora la, Koda wala kare. Kada fibe mansion kona. Donc, comment faire? Ambanga folikela ufo, au bisimila. Alaka kene wili hereni badina. Basuru abutemena ko dongli folay. Abe chokodi. Au bien. Gorobina ou de bia ou be suma kadi toilette baula. Otumanga blada na fo shini sokoma. Aya foko wash. Original Aubea. Mogoleva Masadinu Manga Mogoleva ay jeli musulu tekelne mali Noko yechi fode Mogoleva numu kamale nu be yoro do mama ko Mogoleva ay jeli kamale nu fana be nyoko yoro do Noko Mariam yechi fode ni yejeli kani jeli musoke batongo na minye sebaka yolu donendo de donc li dala de kacha sebaka manchande kuma ke baka de kacha sebaka mancha min la menen do fena manchande ngani bemu me ambe baraka da ala e folode Aluwayo sonte mogomina alamila Aluwayo ay sonte mogomina manyare alamila ne kanu magalu baso ne kanu magalu alunula nani ala barakada ame solike Aminata denga ka solike Abdullahi denga Sayyidina Wali na wala kirina nyamakala nabe kenaka amba mbolo danko bela jelenyi katamba ula kana sankoro amba mbolo danko bela jelenyi nando na minga sila ukaya fama kumama nokonde bidebie sinifana ya la kale nyarela oichede kini bolo ngara luka ya fama Numa molongala ngara luka ya fanema kanso dinnya mabusa jeliela aramata malonjugula lagare mudindinti lagare ngara bi ya faima kito deninya ye bari ngara wo ngara bi benna leno ngani ya kelenye ko awnya demisanu nye ko sraka daw makanga kuma jatugo na leno ko kanyana fimbo nunu ni nyana fimangande ko ambe kuma sebela mawde fobi mana kante foya de saninga baro mena folo muluku solmanna Niame maramumba farafina ni farajalabi bebe kulala ala nimba Aya mario niame maramumba neka chete neka bonyate mba ibonya benjelia la nidu sona me kumade Sako Sorwai Namu Muluku solomana Namu Kamele manu kamalembo Sunguru manu sungurubo Ayene manengal bobo Nubu ya kanisa Namu Membari kabula jamu sama marenye Namu Musukenyi mamare Njali bura masumano Namu Kabari kabila club des amis de bura masumano Mongolu befanaye Namu Membari kada Santi umunye Nebabe baroni nele Alubunya bangara yalla Lagale bangara yade Namu Lagare Niye barkada aramata sakwaye basolo yarabe barkada de awolo lanna ayen kanu ka kenfe nyana ka kenfe nkofe ne ba ibonya be barola ninya aramata bismillah iba fadede denye ko basolo ko niye meneni karsa jera ne dara karsa la kaw jera ko de man tigara karsa la jera ko made Umuneni dengwa jeka sebi ma ino baba la de neba ibisimila kenaka inambe ku
ne de la k'a fɔ nin sali kelen in kɔnɔ yan n ko ni maa min bɛ se sebagaya ka d'o ma ɲɛngoya tɛ foyi ɲɛ maa ye hasidiya tɛ fɛn ɲɛ maa ye ala ye maa o maa bila i ɲɛ a y'o bila i ɲɛ de a fɔ burama sumano ye k'a ni wula kumalaw sɔnn'a ma k'i bɛ se dɔnkilidalaw sɔnn'a ma k'i bɛ se denmisɛnnin minnu b'i kɔ olu fana sɔnn'a ma k'i bɛ se sumano n'i nana baro la ne b'i bisimila ni n'olu bɛɛ lajɛlen bisimila n'i ye ba ye ka ba bin dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ de sɛmɛyɔrɔ ka ɲi bamanankɛ cɛ sama den balolen bɛ ba solo ye yan wulada in na dɛ ne ba i ni wula kulubali mansa ni moriba sokoro mamuru ni jawanene abarika kanuna mara mumbaye fasaride